العالمين. تنوبي الله تعالى مي دانفا ماي يا رب يا انتجي على يا رب اجعل في أسماعنا نورا يا انتجي على أنغت لولا منو إكا نورك على وفي أبصارنا نور. يا الله أنغت ينا يلي إكا نورك على ومن فوقنا نورا ومن تحتنا نورا. يا انتجي على أن سانفلا إكا كنوري أن دوغمالا إكا كنوري وعن أيماننا نورا وعن شمائلنا نورا. يا الله أنغا كيني أنفان إكا كنوري أنغا نوما أنفان إكا كنوري ومن أمامنا نورا ومن ورائنا نورا. يا انتجي على أن يفلا إكو كنوري أن كفلا إكو كنوري جعلنا نورا. مسا إكا أنك نوري يا الله فرج الكروب مسا قليا ولي واستر العيوب مسا أنغا ليبو إكا سترا واغفر الذنوب مسا أنغا جنوبو إكا يافا يا علام الغيوب. كو دوغلون دو بغا مسا وأشهد أن لا إله إلا الله هو أرأف بنا من أمهاتنا. بسيري أكافو ما فستيفونا كرا الله تعالى كلم بيه على دي بهنا أونا كتم هالي أمبوكا. دخل النبي صلى الله عليه وسلم ليزور شابا مريضا. على كرا نمان كيسي باما أدونا كوابتا كمالين دوفو من بنانين كوندو كوابتا أبنا باتو فو. فوجد المرض قد برح به حتى كاد لا يظهر من فراشه. أترى سورو كماليني بنا يا باندي فو أباسا كوجو أتيني كايي يرد لان سانفه بنا يا بان لان سانفه. فسأله المصطفى. أيوة الله تعالى كسوان تدي جوين أيه بنا باتو ينينغا. يا غلام أكو كماليني ألا تدعو الله. يلا إتي الله تعالى ويلوا ألا تدعو الله يا غلام. إتي على ويلوا يا كماليني. فقال الغلام نعم يا رسول الله أدعوه. أيوة كماليني كو أو يا الله تعالى كيده مبي على ويلي دري. فقال الحبيب المصطفى فماذا تقول في دعائك؟ الله تعالى كانوا باين الله تعالى كسوان تري جوين أيه كانوا كماليني ما أتمنى إبه مني فويكا دعولا. فقال الغلام يا رسول الله. كماليني كانوا يا الله تعالى كيده أدعو الله وأقول يا رب. نبي الله تعالى ويلي نبا فودي يانتيجي الله. إن كنت معذبي بشيء في الآخرة فعجله لي في الدنيا. أنت على نايا سرو ابن الله جبا من سنة ما لا خرا بانيني في إكاتليا مجيان كنويا. لا إله إلا الله. ما في استيفنا كرا عليه. لا إله إلا الله. ما في استيفنا كرا الله تعالى. بأي شيء تدعو الله يا غلام؟ أكو كماليني إبه الله تعالى ويلني جمديه. قال الغلام يا رسول الله أدعو الله وأقول. كماليني كو يا الله تعالى كيده نبي الله تعالى ويلني بافو على مدي. يا رب إن كنت معذبي بشيء في الآخرة فعجله لي في الدنيا. نبافو على يدي على ناصر ابن الله جابني من الآخرة إكاتليا كاسما جيان كنويا. فقال له الرؤوف الرحيم محمد يا غلام إنك لا تطيق عذاب الآخرة. هنا نغان تيجي هنا جلين تيجي محمد الله تعالى كيده أكو كماليني الآخرة لا جابا إتسا كرو. هل دعوت الله قائلا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. كنت سكا على ويلوا كافو يا أنتي على إكاديلك أو مجينا نيمانا
ika dili ke ma la kharan jumala ika an kisi tasma nyangatama kamaleni ikunde saka ala weleno yewa sallallahu alaihi ay Allah taala deli lafiya de la aka na nyangata nyini ala fe sallallahu alaihi ay Allah taala deli lafiya de la bika astajir ne betangal nyini ke masa de fe bika astajir betangal nyini ke masa de fe ya ya antigi Allah ya antigi Allah bika astajir wa man yujiru siwaka ne betangal nyini ke ala de fe jonde be sika ma tanga ni ala te de o te de bika astajir betangal nyini ke ni ala de ye wa man yujiru siwaka jonde be sika ma tanga ka kishi ni ala te de wa man yujiru siwaka farhan dha'ifan yahtami bihimaka jonde be sika ma tanga ka kishi ni ala te de hina jon la fulenna jon la fulen mi akembe kata kalfa do ika sizan kono bika astajir betangal nyini ke ni Allah taala de wa man yujiru siwaka jonde be sika mo tanga de ni Allah taala te de ote man yujiru siwaka jonde be sika mo tanga ni ala te bika astajiru wa man yujiru siwaka betangal nyini ni Allah taala de jonde be sika ma tanga ka ma kishi ni Allah taala te farhan dha'ifan yahtami bihimaka hina ika jon la fulena min tara kalfa do ika sinzan kono arham dha'ifan yahtami bihimaka masa hina ika jon la fulena min tara kalfa do ika sinzan kono ya rab ya antigi Allah ya rabbi qad aznabtu antigi ala ni kota ni junubu kede ya rabbi qad aznabtu farhan zallati ya antigi ala ne junubu ke ni kota nga fili ani nga chene hinenna ola anta almujib masa ede do jabi masai anta almujib li kulli man nadaka ede do jabi masai mauma mana yiwele ede bo tigi jabi wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa aziman besere aka fo anga kuntigi ananga nabi nyuma ananga belebele wa habibana muhammadar rasulullah ani an kanu ba no ye Muhammad ye Allah taala ka kidendo alima annana fi hadhihi ad-dunya dayfun ghuraba'u musafirun aya don ka fo ni jeyin kono an ye dunaunde ye an ye tunga mangeunde ye an ye dugutagalaude ye dayf anye dunande ye أنت في هذه الدنيا ضيف غريب مسافر ni jeyin kono ye dunande ye koy tunga mange de ye dugutagala de ye فهل تأدبت مع الله في ضيافتك yala ye jogo nyuma yata kafara Allah taala ka wa ika dunaya in kono وهل أنرت القبر لغربتك yala ye qabru so jowa ika tuga mange yakoso wa وهل أعددت الزاد لسفرك yala ye sirafana laben wa ika dugutaga ye أنت في هذه الدنيا يا ابن آدم ضيف adama den ni jeyin kono ye dunande ye غريب ye tunga mange de ye مسافر ye dugutagala de ye أنت في هذه الدنيا ضيف adama den ni jeyin kono ye dunande ye غريب tunga mange de ye مسافر ye dugutagala de ye من أراد مؤنسا فالله يهديه ni mami ye nyeneje nyogon nyini Allah taala bo tigi wasade
ومن أراد حجة فالقرآن يكفيه. ni maa min ni ye dalu ya ɲini qur'ana b'o tigi wasa dɛ. ومن أراد الغنى فالقناعة تكفيه. ni maa min ye banaya la ɲini i ka dɔn k'a fɔ kari ni wasa o b'i wasa dɛ. ومن أراد موعظا فالموت يكفيه. ni maa min ye wajulikɛla la ɲini saya bɛ o tigi wasa wajulikɛla ye. ومن لم يكفيه شيء من هذا فإن النار تكفيه. maa min ni nin si ma i wasa tasuma bɛ o tigi wasa. يا ضيف. duna e ko do. يا غريب. tunga mange e de ko do. يا مسافر. dugu tagala e de ko do. يا مسافر. dugu tagala e de ko do. هل أعددت الزاد لليلة صبحها يوم القيامة؟ yala ite sira fana labɛn su dɔ ye wa su min n'o dugusɛ jɛra o bɛ kɛ alikiyama jɔdon ye ite o su in ɲɛsigi. يا مسكين. miskina. يا ضيف. duna. يا غريب. tunga mange. يا مسافر. dugu tagala e de ko do. هل أعددت الزاد لليلة صبحها يوم القيامة؟ yala ite sira fana labɛn su ye wa su min ni o dugusɛ jɛra o bɛ kɛ alikiyama jɔdon ye i t'o ɲɛsigi ba. سيدي. an kuntigi. أبا القاسم يا رسول الله. alqasim fa ya allahu taala ka ciden. أشهد أنك بلغت الرسالة ne bɛ seereya k'a fɔ cikan min dir'i ma i y'a lase. وأديت الأمانة danaya min dir'i ma i y'a di. ومحوت الظلمة dibi min bɛ yen i y'a jɔsi ka bɔ yen kafiriya dibi. وكشفت الأمة kamanagwan min bɛ yen n'o ye kodɔnbaliya kamanagwan ye i y'o wuli ka bɔ yen. وجاهدت في الله حق جهاده. bɛ seereya k'a fɔ i ye jihadi kɛ alahu taala ka diinɛ dɛmɛli la jihadi hakɛ yɛrɛ yɛrɛ la i y'o kɛ dɛ. صلوا عليك الله يا علم الهدى. alahu taala ka nɛɛma ni kisi alahu taala ko jidi e kan kanda darapo kanda jɔnjɔn kanda taamasiyɛn ala ka nɛɛma ni kisi jidi i kan. ما هبت النسائم. maa d'a ma ni sɔgɔmada fiɲɛ sumasumalenw ni o bɛ to ka wuli wuli masa in ka nɛɛma k'i kan dɛ. وما لاحت على الأيدي الحمائم. maa d'a ma ni tuganiw fana ayiwa tu sanfɛla fɛ n'u bɛ kasi ka mankan bɔ ala ka hinɛ i la ala ka nɛɛma kɛ i ye ani kisi. أما بعد فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة. min bɛ nin kɔfɛ sa i y'a silamɛya tangabagaw i y'a aqida dusukunnasiri ayiwa kɔlɔsilibaw aw de ko don. كلما ظلمت جنبات الحياة kuma o kuma ni ɲɛnɛmaya kɛrɛw n'a dibiyara. وادلهمت خطوبها kuma o kuma ni a ko gɛlɛnw n'u sɛbɛkɔrɔ gɛlɛyara. لا أجد ملجأ من الله إلا إلى الله. n tɛ sɛmɛ yɔrɔ sɔrɔ fiyewu ka bɔ alahu taala ma fo ka taa alahu taala kelen pe de ma. ومع الدرس 39 وال200 ayiwa a ka fara an ka walanda ayiwa 39 ka fara 200 kan. أطير بحضراتكم إلى جناب أستاذ الإنسانية الأكبر. n bɛ pan n'anw ye ka taa adamadenya karamɔgɔba n'o ye alakira muhamadi ye ka taa ale kɛrɛfɛ. وقائد المسلمين الأعظم ani silamɛw ka dajuru samaba belebele n'o ye alakira muhamadi ye n b'aw sama ka taa ale de ma. صاحب الرسالة العصماء سيدنا min ye cikan kɔrɔtalen cikan saniyalen tigi. محمد صلى الله عليه وسلم. ayiwa n'o ye an ka kuntigi ye n'o ye muhamadi ye alahu taala ka nɛɛma ni kisi jidi a kan. تعالوا a ye na koyi تعالوا a ye na نقضي هذه اللحظات an ka nin ɲɛkami waati in latɛmɛ. نقضي هذه اللحظات المباركة مع الجناب الكريم. ayiwa an ka nin ɲɛkami waati in latɛmɛ ka fara ayiwa maa ɲumanba in ka fara maaba in ayiwa ale kɛrɛfɛla la. إنني
أقدم لحضراتكم اليوم نماذج من صور المعاملات التي كان عليها الرسول وصحبه. بيني بنيشينك أوما مثالي آدم دولا كابني بارا نويا لا بارا نويا مي ni kiden alakira Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akume minka anaka sahabau uluka bara nyoya o misali adama do bina ode dawt loka arfa as-sitara wala ma'a rasulillah aywa be sutura wala marido mbo boyen folo ka bo alakira ka Allah taala ka kiden wa huwa yubayyin lana suratan min suwar al-mu'amalat aywa katro abika bangene ke anye sauraya dola misaliya dola kamne bara nyoya sauraya ni a misaliya wula ma'a an-nas idha jahilu kana huwa al-halim aywa bara nyoya kafara moka ni mo nu kodon baliyara ni mo nu jahiliyara alide munyu baye sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa huwa alladhi qala fi hadithihi kana al-halim an yakuna nabiyya ali alakira da ya fa aka hadisala mamunyine asurunyana aka ken nabi nyuma koy ma'shar al-ikhwati al-a'azza ne balma munu yema bawye al-mashhad al-ala amami fleli yoroyi ofeni ngoro koy ibaratun an julus al-habib al-mustafa bayna ashabi aywa o nyafali miye alakira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Allah taala ka suwanti joyin asigilembe aka sahaba uchela aywa sahaba kembe ka akori inafo bolla negebe bolo kori chugo minna wala ma abe inafo keleke don no yeso rasuye ube jonjon wala ma drapo uba kori chugo minna onyona wala ma abe inafo lolo kembe ka kalo kori chugo minna inafo onyona ويدخل أعرابي على رسول الله ولا بعد يدعو عربو دو بسينغا دون على كراكا والأعراب قوم غلاظ الأكباد أيوة بعد يدعو عربو دو مامنو يو أو بيان كجرين جفاة الطباع وكطبيا كجلين قساة القلوب ودسكون جالين دو الأعرابي يدخل على رسول الله ويأخذ بمجامع ثوبه oko nimbari adugu arabu sinaka don alakiraka sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ka alakiraka fini kanche aka ويقول له يا محمد bari adugu arabu sinaki kanto ako ya Muhammad أعطني من مال الله فليس المال مالك على مال أمك على مال أبيك ako alakirama ya Muhammad nson alaka naforola naforoin etate naforoin ibatate naforoin ifatate nson فبأي شيء يقابل الرسول هذا الجفاء ni ladabu baliyai kiden beni kumenyo ya chodi ابتسامة أرق من النسيم وأنظر من صبر aywa ayakum benyo ya ni yela miseni de ani munya mi na kamaga kateme sokoma da fiance malenka الروض الوسيم akamaga kateme nako foro fiance malenka يقابل هذا الجفاء وتلك الغلظة aywa ni ladabu ya baliyan ayi nin kumenyo ya nin ko gelen tigiyan ayo kumenyo ya وهاتيك الفظاظة aywa nin dusukun aywa jale nyai nin gileyan alakira nin belagide kumenyo ya ابتسامة تملأ الوجه الكريم ni yela miseni ni munya liye nabika anyeda baraka mai anyeda nyumai anyeda noro mai kofa ni yela miseni munya ye الذي يفيض نورا وإشراقا minni nyeda min nabe boni noro ye abe boni yelekuli ya ye جلالا وكمالا aywa abe fani bonya ye ani dafa وجمالا وبهاء aywa ani chenya ani jelimanjia وسلا وسلاء ani noro ani korota obe nyeda min nakoni محمد Muhammad de kodo الذي طالما اهتزت له أعواد المنابر Muhammad mi aywa mimbaru o yiru be yere na toye kuma chama ووصل رنينه إلى أعماق القلوب ni awa mimbaru kutuba kan ni abedo fo dusukun dana o Muhammad o de kodo
محمد الذي ما من يوم يصبح أيوة محمد دكورو محمد مي دون شيتي كو دوغ سبجة إلا ويتردد اسمه ملايين المرات على ملايين الشفاه فو أتوقع كتاكا سيجي 100 مليون تاما داول مليون تاما كا جان دونغودو او محمد دكورو صلى الله عليه وآله وسلم محمد دكورو محمد دكورو الذي قال له ربه محمد مي أمادي كانتو أما وعزتي وجلالي على كو نين كالينغا بونيالا نين كالينغا كروتالا لو سلكوا إلي كل طريق نمو دونا كان نما سرتيجي كيلينغنا بلا جيلينا واستفتحوا علي كل باب نو ترى ني نفه غدا كيلينغنا بلا جيلين يله فتحت لهم حتى يأتوا خلفك انت اودان شيله فوكانا اي محمد دي كوفده يا محمد فوكانا اي دي كوفه فوكانا ني اكاسرا دي نوتن تدا يله ويه نوتن تو بسم الله سراشيكا يا محمد يا محمد أعطني من مال الله بعد يدو عربي يكانتو أكو يا محمد نصو على نفرولا ليس المال مالك كنا فرين تأتا يكوي ولا مال أمك إباتاتي ولا مال أبيك إفايلة تاتيكوي نصو بعد يدو عربي ينفو وتطير طائرة الصحابة صحابة مرترا صحابة دسوك أشرا ويشير الرسول إليهم أن اجلسوا على كراي كوريالي كتاوما كواياو سيجي أيوتاو نونا ويعطي الرسول أعرابي ما شاء الله من المال وثمنا على كرا نيما نكيسي باما أي سونيك بعد يدو عربي نفرولا فمنا على جا أياسون ويسأل الأعرابي بعد ذلك وقف على كرا صلى الله عليه وآله وسلم أي بعد يدو عربي نينغا أيوا أسوني كوفي هل أحسنت يا أعرابي ako bari adugo arabo nyenyu manke sawa nyison nyenyu manke wa فيقول له أعرابي يا محمد aywa bari adugo arabu yi kanto ama ako ya muhammadu ما أحسنت ima nyuma ke ما أجملت ima ko nyuma yereke لا إله إلا الله ma fo ste fo ala لا إله إلا الله ma fo ste fo allah ta'ala لا إله إلا الله يا رسول الله ma fo ste fo nakara allah ta'ala allah ta'ala ka kide هل أحسنت يا أعرابي ako ya bari adugo arabo nyenyu manke sawa يقول الأعرابي bari adugo arabu bi kanto ama ما أحسنت ima nyuma yake وما أجملت ima ko nyuma ke ولا جزاك الله عني خيرا ko ala yɛrɛ kana e sara ni hɛrɛ ye fiyewu ka bɔ ne ma ولو كان غير محمد لأخرج قلم التوقيعات n'a y'a sɔrɔ nin fitirin waleya in ani nin kuma jugu in ni nin kun fɔra mɔgɔ wɛrɛ de ma min tɛ muhammadu rasulullahi ye a bɛ sin k'i teliya ka siɲɛtiri wa biki a bɛ siɲɛtiri kɛ ni biki min ye a kun b'i teliya k'a bɔ وأصدر قرارا باعتقال هذا الأعرابي مدى الحياة a kunna décision ta ko a ye nin bariya dugu arabu in a y'a datugu kaso la a si bɛɛ ni maa wɛrɛ kun don min tɛ muhammadu rasulullahi ye o kunna o siɲɛ dɛrɛ بل أمر بدفنه في صحراء العباسية o kun t'a bɔ koyi a kun bɛ yamariya kɛ a ye cɛ in minɛ a ye taa su dɔn abasiya sahara kɔnɔ ولا يأكل جسمه إلا البوم والغربال a ye taa a bila yen sa a ye taa su bila abasiya sahara kan fo ye taa su dun fo ginginw ani gangaw a ye taa di olu ma o k'a sogo dun a su kɔni بل أمر بتعليقه في السجن الحربي ni nin kun fɔra nin fitiri waleya in ani nin kuma jugu in ni nin kun kɛra mɔgɔ wɛrɛ de la min tɛ muhammadu rasulullahi ye a kun bɛ yamariya kɛ a ye taa n'a ye kɛlɛkɛlaw ka kaso la إلى أسفل ورجلاه إلى أعلى a b'a fɔ a y'a turu a kun kan k'a sen yɛlɛ sanfɛ k'a kun turu duguma kɛlɛkɛlaw ka kaso kɔnɔ ni maa wɛrɛ kun don min tɛ muhammadu rasulullahi ye o kun n'o kɛ dɛrɛ بل أصدر أمره بأن تدفع أعقاب السجائر في مواضعه الحساسة o kun t'a bɔ koyi ni nin kuma jugu in ani nin fitirin waleya ye ni nin kun kɛra mɔgɔ wɛrɛ la min tɛ muhammadu rasulullahi ye
akumba fo o ka cigarette tasma ko ka o faga a farisugo yoro somemaw ka wa tasma ma daw ka fo ka ta faga akumbo ke koy nini kun kɛra maa wɛrɛ de la nin fitinin waleya in ani nin kuma jugu in min tɛ Muhammadu Rasulullah ye a kun n'a fɔ a y'a minɛ a y'a bila dusi kɔrɔ min ye kuran dusilama ye a ka kuran bila a la a kun b'o kɛ ni maa wɛrɛ kun don min tɛ Muhammadu Rasulullah ye nin fitinin waleya ba in ani nin kuma jugu ba in o kun t'a bɔ koyi nin kuma jugu in ani nin fitinin waleya ba in ni nin kun kɛra maa wɛrɛ la min tɛ Muhammadu Rasulullah ye a kun b'a fɔ a y'a minɛ aw k'a biri ka fiyɛlikɛla ta a kama k'a fiyɛ a y'a fiyɛ i n'a fɔ bagan bɛ fiyɛ cogo min na n'a kan tigɛra k'a biri k'a fiyɛ a kun b'o fɔ koyi nka a ka don k'a fɔ bagan a kan tigɛlen kɔfɛ n'u y'a fiyɛ a t'a sɔmi sɔrɔ a tɛ bɔ a kalama nka ni adamaden a kun na fiyɛ dɛ a ɲɛnɛma k'a biri k'a fiyɛ kɔni ni nin kun fɔra maa wɛrɛ ma nin fitiriwaleya in ani nin kuma jugu in n'a kun fɔra maa wɛrɛ min tɛ Muhammadu Rasulullah ye sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ayi nka ayi o tɛ kɛ an tɛ maa kana gɛlɛn ɲɛkɔrɔ koyi maa ko gɛlɛntigi an t'o ɲɛkɔrɔ koyi maa yaadalen dan tɛmɛnen maa dan sagoba an tɛ o ɲɛfɛ koyi fitini wale maa nankarilen an tɛ o ɲɛkɔrɔ koyi anw bɛ hinɛ min ni Allahu Taala ye o ni dannifɛnw la an b'o de ɲɛkɔrɔ nɛɛma min n'o dira dannifɛnw ma an bɛ o de kɔrɔ koyi Allahu Taala ka ciden an bɛ o de ɲɛkɔrɔ koyi mɔgɔ min bɛ nin kojugu ninnu kɛ mɔgɔ la ka maa ɲanga ta o tɛ ale ye ne kuntigi Fatimatu Zahra fa Zahra fa ede kodo Zahra fa ne nga joro nyo teme ikatanuna nga tu nyoya bene de mo wi itanu munu kafsane Zahra fa ede kodo mami jogo de biye jogo bawo jogo mi korota yɛrɛ bɛ jogo minnu kanu korota bɛ jogo minnu kanu o de bila maa baw bɛ jogo minnu kanu ka fo ka jarabi a la o de bila ya Zahra fa i ka nin jogo ba in na taasiraw de kɛra i la min yi i ma siri taasira min ayiwa mɔgɔw bɛ nɛgɛ de k'a jira u la maa baw jogo ɲumantigiw bɛ jogo minnu kanu fo ka jarabi a la o de b'i la o de y'i masiri ya Zahra fa e ko do ya ne kuntigi ya Allahu Taala ka ciden mun de kɛ sa ni ye mun jogo ye i bɛ ɲumanya kɛ nka u b'i ka ɲumanya kunbɛn ni fitiriwaleya ye a ko n ye ɲuman kɛ wa ya badiya dugu arabu a ko ayi k'i ma ɲuman kɛ i ma ɲuman kɛ i ma ko ɲuman kɛ ayiwa bɔgɔ kɛnɛ a b'o tɔ ɲigin ka taa fɛ ka sɔrɔ k'a fɔ ala yɛrɛ kana e sara fiyewu ni hɛrɛ ye ka bɔ ne ma nin ye mun ye nin ye mun ye
aywa Allah ta'ala ka ciden ay bariya dugu arabu mine abulula katana ye akaso nyuma bayna يأخذ الأعرابي إلى بيته هو بيت محمد ay bariya dugu arabu mine abulula katana ye akaso Muhammad kaso kodo ليصفي الحساب في هدوء أشد من هدوء ضوء القمر عندما يصافح أمواج البحر العاتية mun koso kun akata o nyenebo ani bariya dugu arabu je madala ani sumayala min ka gele kateme kalo yele mana jigi bawo dante menenka o aywa o madale be chugo minna o magayale be chugo minna kateme oka إنه يأخذه بعيدا عن أصحابه aya mine katana ye ka yorma jeya aka sahabawla حتى يكون الحديث بينهما عذبا فراتا سلسبيلا fo mun koso baro nyoya uni nyonche aka ke baro nyoya dumai aka ke baro nyoya min sumalendo na mini kadi دائما للشاربين minni aywa amini kadi aka timi min bagawiye ويطعمه ay bariya dugu arabu ayala duguni aka so ويزيد في عطائه ay do fara aka sonika ثم يسأله o kofe ay bariya dugu arabu nyininga بينه وبينه هل aywa ada yere ke kuni o soro mo to te aya nyininga حسبت يا أعرابي ako bariya dugu arabu nyenyuma ke sawa فيبتسم الأعرابي ويقول أحسن wala bariya dugu arabu amunya munyana ay yele misenike wala ko وأجملت ko iye nyuma ke iye ko nyuma ke وجزاك الله عني وعن عشيرتي خيرا يا رسول الله Allah ta'ala ki sara ni here ka bone ma ani ka bonga faso jama ma ya Allah ta'ala ka kide أرأيت إلى حسن الخلق كيف يصنع من الماء الملح الأجاج ماء عذبا فراتا ya isawa jugo nyuma ba tugo minna ji ko ma no be yela ma tugo minna ko ke ji dumayi min kadi ka ko ji yela ma ka ke ji dumayi jugo nyuma sawabi ala ayo ya sawa أرأيت إلى الحين كيف يصير ظلمات الليل إلى نور ساطع aya isawa munyuni sabari su dibi fi abo yela ma tugo minna ko ke noro ye noro min nabi yele kuwa أرأيت إلى الإنسانية الكاملة والمثل الأعلى aywa ya isawa adamadenya aywa korotale ani adamadenya dafale o misaliya nyuma amu yesawa كيف استطاع أن يجعل من الليمونة الملحة شرابا حلوا لذيذا togo minna aywa lemburuji kumune koma jogo nyuma ni munyuni sabari seraka o yelama togo minna ko ke min fenye min katimi nakadi إنه محمد oye muhammad de إنه محمد oye muhammad de koy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam وإذا عفوت فقادرا ومقدرا لا يستهين بعفو الجهلاء muhammad kodo ni ya fara ibe ya fa kasoro sebiye ibe ya fa kasoro se dira ima wa ika ya fa hali kodo maluni jahilu ute jon alafiyo وإذا رحمت فأنت أم أو أب ni hinana ibe ke faye ibe ke baye ya rasulullah هذان في الدنيا هما الرحماء je kono ni flare hine bawye koy fani ba alakira ibe ko nyona ye ibe hina iko fa ibe hina iko ba وإذا خطبت فللمنابر هزة ni ye khutuba fana ke ikalo ka fo mimbaru fube yere ikoro النبي وللقلوب بكاء amanga be duru dusukun fana be kashi ni ka kutuba kera ya rasulullah ya allah ta'ala ka kide وإذا أخذت العهد وأعطيته ni ye lahidu di wala ma ni ye lahidu mine فجميع عهدك ذمة ووفاء ika lahidu belagele o ye lahidu ye o belagele o ye dafali de koy وإذا غضبت فإنما هي غضبة للحق ni dimina fana o dimi o be ke nyede koso لا غضب ولا شحناء ateke ni konnan jugu yaye ateke ni ben besengoni yaye يا من له عز الشفاعة وحده muhammad mi sunandoni bonya be ikelen pe de bolo de sunandoni dira edema alkiyama do sunandoni be ede bolo ikele ntigi ala الله antigi ala الله allah يا من له عز الشفاعة وحده muhammad emi sunandoni bonya be ede ye ikele وهو المنزه nga
ale yɛrɛ ma saniyalen ye a jogo saniyalen don. ما له شفعاء sunadonni ba tɛ ale yɛrɛ la dɛ, maa tɛ sunadonni kɛ ale ye dɛ, sunadonni bonya dilen bɛ ale kelen de ma. عرش القيامة عرش القيامة أنت تحت روائه alqiyama jɔdon larusi o drapeau n'o jɔnjɔn ale kɛra e de bɛ o kɔrɔ koyi. والحوض أنت حياله السقاء kɔ n'o ye alikawusara kɔ ye minikɛla o yɔrɔ la o ye e de ye koyi, e de bɛ mɔgɔw la min alikawusara kɔ la. معشر السادة y'an ka kuntigi jama. وأنتقل من عصر النبوة المشرق o tuma na n bɛ yɛlɛma sa nin waati in na n bɛ kuma yɛlɛma ka bɔ nabiɲumanya waati la, nabiɲumanya waati min n'a yelen bi ka kɛbɛn ka jɛya الزاهر min إلى ka sanu. عصر الخلافة الصديقية n bɛ na khalifaya waati la n'o ye ɲɛtigiba as-siddiqul ajal abubakar siddiq a ka khalifaya waati n bɛ yɛlɛma ka n'a ye. ألتقي مع الخليفة الأول ne ni nɔrɔbila fɔlɔ khalifa fɔlɔ n'o bɛ ɲɔgɔn kun bɛ ɲɔgɔn ya, والنائب الأول ani nɔrɔbila fɔlɔ والصديق الأول ani teri fɔlɔ والصديق ani ɲɛtigiba أبي بكر رضوان الله تعالى عليه. abubakar de ko don Allahu taala ka diɲɛ a n'a ka hinɛ bɛ a kan. ألتقي معه في خلافته n bɛɛ kun bɛ ɲɔgɔn ya ni ɲɛtigiba ye abubakar siddiq a ka khalifaya waati la. jumɛn don? كان عمر بن الخطاب يعمل وزير عدل أيام الخليفة الصديق. sayidina umar bin al-khattab ale kun kɛra ale kun ye ladiriya minisiri ye, ayiwa abubakar siddiq a ka khalifaya waati la justice n'o ye ladiriya ye o minisiri kun ye sayidina umar ye ibn al-khattab abubakar ka khalifaya waati la. وخرج عمر يبحث عن عمل يقربه إلى الله. o la ko umar bɔra a bɛ ka baara ɲini, baara min n'o b'a surunya ka taa Allahu taala ma. ويضع في صندوق التوفير مالا ينفعه. ayiwa a ka wagande a bɛna taa nafolo bila ala kabini ɲuman la kɔni min b'a nafa. يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. don min na nafolo tɛ maa nafa, denw tɛ maa nafa fo ni maa min nana Allahu taala ma ni dusukun ye min ye dusukun kisilen ye. ويحصل عمر على خيمة في ضاحية من ضواحي المدينة. o la umar a bɛ taa bɔ ayiwa bugusoni dɔ kan dafɛla la kabini madina dafɛlaw la, a taara bɔ bugusoni dɔ kan yen. ويستأذن في الدخول o la a ye jɛ ɲini kɛ mɔgɔ sa a ka se ka don bugusoni in kɔnɔ. فيؤذن له jɛn dira a ma ko a ka don. فيجد سيدة عجوزا عمياء a taara kuntigimuso dɔ sɔrɔ, muso min n'a kɔrɔla musokɔrɔba a ɲɛ fiyɛnen bɛ a tɛ yeli kɛ. تنام في تلك الخيمة. o de dalen bɛ o buguso in kɔnɔ koyi, musokɔrɔba kɔrɔlenba a ɲɛ tɛ ko la. ويسألها من الذي يقوم على خدمتك فتقول لا أحد. a ye musokɔrɔba ɲininka jɔn de bɛ ka baara k'i ye? musokɔrɔba ko ko maa si, mɔgɔ si. فيقول لها عملاق الإسلام. silamɛya belebele, silamɛya ka dan kelen sayidina umar a y'i kan to musokɔrɔba in ma. musokɔrɔba ayiwa n'a tɛ yeli kɛ a si kɔrɔla a kan to a ma. سأقوم على خدمتك ولا تخبري أحدا. a ko musokɔrɔba ne bɛna baara k'i ye nka kana fɔ mɔgɔ si ye dɛ, ne bɛna baara k'i ye k'i ka baaraw kɛ. ويأتي عمر في الصباح dugu jɛlen sayidina umar nana. فيكنس خيمة العجوز العمياء musokɔrɔba min n'a a ɲɛ tɛ ko la o ka buguso in sayidina umar nana a furan, ويرصها ayiwa ka a funfun ji la, ويحضر لها طعام الإفطار. ayiwa ka na ni a ka daraka ye ka n'o bila a kɔrɔ. كذلك في الغداء والعشاء. ayiwa tilefana waati fana a nana n'a ka tilelafana ye ka na di musokɔrɔba ma. surafana waati fana a nana ni surafana ye ka na di musokɔrɔba ma. وذاك يوم دخل عمر خيمته قبل أن تبرز الغزالة من خدرها. don dɔ la sayidina umar nana don musokɔrɔba ka buguso kɔnɔ, o kɛra sɔgɔma joona. o y'a sɔrɔ sinɛniw ma wuli fɔlɔ ka b'u ka so kɔnɔ fɔlɔ. وقبل أن تشرق الشمس بنور ربها. o y'a sɔrɔ tile yɛrɛ a ma jɛya fɔlɔ n'a ma ka nɔrɔ ye. sɔgɔma joona umar taara k'a bɛ taa musokɔrɔba ka baara kɛ, ka taa musokɔrɔba ka dumuni di a ma. فوجد في الخيمة طعاما وقد كنست ورشت.
atale atara so dumuni beye wa doya ka sofra doye afa wa funfun jira fana aya so doya le ko beke ay musogarba nyininga يسأل العجوز العمياء musogarba mi na nyete kola ayo de nyininga من هذا الذي جاء قبلي koni e jonde min nana ka ko ne jonde ene konni na فتقول له رجل أخبرني ألا أخبر أحدا عنه musogarba ko jedo de yeninke kemi fana ko ne kana fo mashiye فيخرج عمر مختبئا وراء الصخرة حتى ولا عمر فنقورا كتاي دوغو فرادو كوفي من الذي سيأتي وقت الغداء او مكوسو اكاي تللا فنا واتي جودي بنا ناكا دومني ابي فكا دو مو يا عليكم ني بارا نيمينا ليعد لها غداءها من بنا اكاي تللا فنا لابين ايكودي ويختبئ عمر وإذا بالخارج من خيمتها مال كو عمر تارا دوغو فرا كوفي كاجيتمينك dode shina kana kabo min bora mutawara ka bugu sokona abadan uye mo mi yewa أبو بكر الصديق ويه ابو بكر الصديق ده رضي الله عنه خليفه يركوني خليفه يركوني ما فزت فناكر علي هؤلاء كانوا بشرا نونو يا ادم دوني يوا إن قلت إنهم بشر فأنت صادق نيكو ادم دوندو يكنيفو وإن قلت ليسوا بشرا فأنت صادق نيكو ادم دون فنا كنت يكنيفو كوي بأنهم كانوا بشرا لكن لا كالبشر سبلا ادم دون كوندو غاوني ادم دون تو كنت كليني مجتمع لم يربيه الطغاة في هيئة التحرير ني ادم دون اكا سيكدا مؤمنو بيه ma ya daleu ma ulu lamore kubla awakula susu kubla kola ulu malamo o tugala de ولا الاتحاد القومي ay kado ka fo union national mo o manono lamode ولا الاتحاد الاشراكي communisu ka ton o manono lamode ولا في احزاب ولدت عقيمة no malamo parti ula parti munu o kona made bangena o parti o mo nunu lamode انما تربوا اين nunu labona yoro jumede sa ula mona yoro mi في بيوت اذن الله ان ترفع ويذكر فيها اسمه ula mona sodela allah taala ya mariyake ko so mun korta kale allah taala tawaffa ula mona o sode kono ويذكر فيها اسمه aywa ali allah taala tawabe fo so munu kono kuni nunu lamona yende يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال jawde be munu be subhanallah foke allah taala ye o be allah taala bato ka saniya che munu somada ani wula o be allah taala saniya ka abato رجال jawde do لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله jago ani sanini fere o te ulu sugula abada kabo allah taala kusmalima عن ذكر الله kabo allah taala kusmalima وإقام الصلاة atu sugula kabo siri jolima وإيتاء الزكاة atu sugula kabo jaga dilima يخافون يوما o be sira donde nye يخافون يوما o be sira donde nye يوما domi محاكم الدنيا ستنقضي والقاضي سيموت akado ka fo je tribunalu bina ba juzu yere bina sa محاكم الدنيا سواء كانت عسكرية akado ka fo je tribunalu akera awa kelekelaw ka tribunalu ye wa أم مدنية wala ma akera civilu ka tribunalu ye wa ستنقضي o bina bankoyi والقاضي نفسه سيموت juzu yere bina sa واسأل التاريخ عن جمال سالم وفؤاد الدجوي ay tarikhu nyininga ay histoire nyininga jamal salim fuad dejwi ay nyininga leke nunu critique la baw munu ye kiri bawke ay tarikhu nyininga uluka kibariyala بينهما الآن تحت ko yala kube yoro jume jamal salim bemi fuad dejwi abemi sisan أطباق الثرى obedu kolo bili jukoro جسدا آمدا o kera farsugo sumale madalenye ورفاتا o سحيقا kera kolo koroye صعيدا o جرزا kera du kolo jalanye محبوسان بين يدي الله o datugulen be ku hubusi allah taala nyakoro لا يملكان لأنفسهما إفراجا uteseka uyere labo ola ولا يملكان لأنفسهما انعتاقا
uteseka uyere kan horonya kabonina بأن الذي اعتقلهما هو الذي بيده الأمر كله. sabula masami yumina ko datugunye ko belegele be masami bolo ube ode bolo Jamal Salim Fuad Dejoui ni kiritigala baw minu ye kirigela mon ke ube tugodi محاكم الدنيا ستنقضي je tribunalu bina ba والقاضي نفسه سيموت. juju kiritigala yere bina sa ولكن اعلموا يا قضاة الأرض، du kolo kiritigalaw juju aw kodo aya don اعلموا أن النبي محمد صلى الله عليه وسلم يقول: aya do ka fo nabi nyuma Muhammad Allah ta'ala ka nemani kisi jidi aka ala kira ya fo من أغال على قتل مسلم ni mami ye demeke kasilame do faga ولو بشطر كلمة hanna kera kuma kene tlanje de ye dakurinye kene tlanje ni mami yo fo kaseka mo deme kasilame do fa أي بنصف كلمة okoro kuma yere tlanje de kudo ko dakurinye tlanje ni mami yo fo kaseka dola se saya ma جاء يوم القيامة atigi bena alkiyama jodo مكتوبا بين عينيه آيس من رحمة الله. abe sebe anye flani nyoche anye ni nyoche ka sebe ko ni ye ma jigi tigele ne kabo Allah ta'ala ka hinela اعلموا يا قضاة الدنيا، je kiri tigelaw aya don اعلموا aya don koy je kiri tigelaw je juju أن النبي ka fo nabi nyuma صلى الله عليه وسلم nema ni kisi bama aya fo aba fo من أعان ni mami ye demeke على قتل مسلم kaseka silame do fa ولو بشطر كلمة hal na kera dakurinye kelen tlanje de ye جاء يوم القيامة مكتوبا بين عينيه abena alkiyama jodon asebenembe anye flani nyoche آيس من رحمة الله. ni ye ma jigi tigelen ye kabo Allah ta'ala ka hinela والحياة لا تدوم أبدا، وغدا يا قضاة الدنيا aka ستهلك. do ka fo nyene mai otna ban koy ni tugo ya labu tebe na yede nga aka do ka fo ya du kolo kiri tigelaw du kolo juju aya don على المعاش don dola abita retireti la koy تجلسون في مقهى المعاشات في لا تغلي، abita retireti la dogole kaburu don kono ولا تجدون من يقرئكم السلام. hali awte masro ay wala dogole kaburu don kono mo beta foli bla awla لن ينفعكم ملك masakete aw nafa kawto la dogole kaburu don kono ولن ينفعكم حاكم، kiri tigela te aw nafa ye ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة. masa yo de fo abina awma kelen kelen de koy ina fo anyaw da shen folo jugum na a kelen kelen be na de koy kabru dona koni شر الناس من باع آخرته بدنياه، mawla juguma oye mamiye aka lahara fere jen koso لكن شرا منه من باع آخرته بدنيا غيره. nga mami ka jugu o fana ye oye mamiye aka lahara fere mo were ka jena o de ka jugo tige شر الناس من باع آخرته بدنياه، mawla juguma oye mamiye aka lahara fere aka jen koso لكن شرا منه من باع آخرته بدنيا غيره. nga mami ka jugu o fana ye oye mamiye aka lahara fere ma were ka jen koso o de ka jugo o fana ye يا معشر المسلمين، islamai jama أبو بكر يخرج من خيمة امرأة عجوز Abubakar Siddiq ne ya botola ye ka bɔ musokɔrɔba o ka bugusoni kɔnɔ فيقول له عمر: Umar bi kan to an ma أنت يا خليفة رسول الله؟ ala kira ka nɔrɔbila e de do أنت أنت الذي سبقتني. e de ye ne kɔn wa Abubakar ثم يقول عمر: o la Umar y'i kan to ما سبقت أبا بكر إلى خير إلا سبقني. ne ma Abubakar kɔn ɲɔgɔnya ka taa hɛrɛ ko si ma fo Abubakar fa ka ne kɔn dɛ a ye n dan bɛɛ la ومع ذلك nka o n'a ta bɛɛ lajɛlen الخليفة ووزير عدله Khalifa a n'a ka ladiriya minisiri يتناوبان الخدمة. o bɛ ka baara in bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ ka baara kɛ musokɔrɔba ye خليفة Khalifa ووزير عدله a n'a ka ayiwa ladiriya minisiri يتناوبان. o bɛ ka a bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ أستغفر a ye الله. n bɛ a fɔ ɲini Ala fɛ بل
يتنازعان أي وتك بونيو كرادو بك يوم سما سما لا بيف عليه كاكي يتنازعان وبك يوم سما سما لا لكوي خدمة امرأة عجوز عمياء musokɔrɔba min n'a a ɲɛ tɛ ko la ka se ka baara kɛ o ye khalifa a n'a ka ladiriya minisiri bi ka ɲɔgɔn sama sama o nɔfɛ si tɛ k'a to si ye bɛɛ bɛ fɛ ale de k'a kɛ لا هي حسيبة musokɔrɔba in danbetigi tɛ ولا هي نسيبة danbetigi tɛ وليس لها في الدولة ظهر ayiwa kɔ tɛ a la jamana kɔnɔ ko maa giriman don ayiwa ko ayiwa giriman de b'a la n'o de y'a to nin bɛ kɛ o si tɛ bonya tɛ a la ko bonya de b'a to nin bɛ kɛ a ye ayi o si tɛ ومع ذلك كان أبو بكر يقول o n'a ta bɛɛ lajɛlen abubakar siddiq radiyallahu anhu wa arda a kun kɛra a b'a fɔ يا ليتني كنت شعرة في صدر رجل مؤمن ala hali ne kun ka kɛ siden kelen ye mumuni dɔ disi la hali n ka k'o ye بعد هذا nin bɛ kɔfɛ بعد هذا أرفع الستار عن المشهد الثالث nin bɛ kɔfɛ sa o tuma na filɛli yɔrɔ sabanan n bɛ rido ta ka bɔ o fana kan عن عمر ka bɔ umar kan n bɛ rido kɔrɔta ka bɔ umar kan siɲɛ sabanan وعندما أقول عمر فإنما أقف على ساحل بحر لا شاطئ له nin ko umar o ye ne jɔlen de ye ba de dawolo ka ba min ni bada kɛlɛ tɛ a la إنه بحر فاخر ba falen don تمتد أمواجه لتغسل الأرض من ayiwa min ye a bawoyo bɛ sama mun kɔsɔn ka se ka taa dugukolo ko ka saniya أرجاسها ka bɔ a nɔgɔw la وأجناسها ani ka bɔ a sɔfɛw la وأرجاسها ani ka bɔ a sɔfɛw la kɔni ba min n'a bɛ dugukolo saniya o de ye umar ye ibn al-khattab radiyallahu anhu بحر إذا رأيته رأيت نعيما وملكا كبيرا ba min don ni ɲɛ dara a kan i bɛ nɛɛma de ye ka masaya ye masaya belebele في صور i b'a ye sɔrɔya caman na lahalaya caman na عديدة من دجا. لكني أختار منها الآن مراعاة للمقام صورة واحدة nga ni waati in yɛrɛ kɔsɔn sa waati kɔsɔn n bɛna a ka sawuraya kelen dɔrɔn ta waati in yɛrɛ kɔsɔn sura kelen dɔrɔn n bɛn'o ta umar la عمر أمير المؤمنين يستأجر umar k'a sɔrɔ ale de ye mumunu ɲɛmaa ye ale de ye khalifa ye فرسا ليقضي عليها بعض الحاجات a ye so dɔ ta sara la mun kɔsɔn a ka se ka taa a mago dɔ dilan o so in kan a y'o so in ta sara de la وهو الخليفة k'a sɔrɔ ale de ye khalifa ye koyi لا يملك فرسا يركب so t'a bolo a bɛ yɛlɛ so min kan ale de ye khalifa ye يستأجر فرسا a ye so dɔ minɛ sara la ويسير في طريقه إلى حيث يريد ayiwa a bɛ ka taama a ka sira la ka taa yɔrɔ la yɔrɔ min n'a b'o laɲini kɔni a bɛ ka taa a ka ci la so kan a ye so min ta sara de la ورداؤه على عاتقه o y'a sɔrɔ a ka dankana bɛ a kan na فوقع الرداء عن عاتقه وعمر مشغول بقراءة القرآن umar ayiwa a ka dankana binna ka bɔ a kan na nka o y'a sɔrɔ a sugulalen bɛ kuranna kalan de la إلى أن ينبهه أحد الرعية بعدما ترك مكان الرداء الذي وقع ayiwa fɔ a ka maramɔgɔ silamɛ dɔ de bɛ sa ayiwa a lakunu k'a fɔ a ye k'a sɔrɔ a tɛmɛna dankana in na yɔrɔ jan dankana in binna a taara yɔrɔ jan ale hakili t'o la yɛrɛ dɔ de bɛna a lakunu k'a fɔ a ye ko i ka dankana in binna koyi فيقول له أحد الرعية يا أمير المؤمنين ayiwa a ka maramɔgɔ dɔ silamɛw la u b'a fɔ a ye ya muminu ɲɛmɔgɔ ya umar إن رداءك قد سقط منك على بعد i k'a dɔn k'a fɔ i ka dankana in a binna yɔrɔ jan koyi a binna i tɛmɛna a ka yɔrɔ jan فماذا يفعل عمر؟ umar bɛ mun kɛ sa اسمعوا ماذا يفعل a y'a lamɛn a bɛna min kɛ اسمعوا إلى طهارة اليدين واللسان والقلب ayiwa a y'a lajɛ bolo fila bɛ saniya cogoya min na nɛ bɛ saniya cogoya min na dusukun bɛ saniya cogoya min na واليدين والجوارح والزين ayiwa ni farisogo bɛɛ lajɛlen bɛ saniya cogoya min na a y'a lamɛn nin kuma in fɔlen umar ye a bɛna mun kɛ اسمعوا ينزل عن فرسه u ko umar a sinna ka jigin ka bɔ so in kan ويقول للرجل الذي نبهه cɛ min y'a alakunu k'a fɔ a ye ko a ka dankana binna a y'i kanto o cɛ in ma قف بجوار هذا الفرس i jɔ so in kɛrɛfɛ i k'a kɔlɔsi ورجع عمر هذه المسافة كلها u ko umar a ye nin furancɛ in bɛɛ lajɛlen a segira o la a bɛɛ lajɛlen ماشيا
abi ka taama a sen de ka koyi a ma sɔn ka segin ni so in ye a jiginna ka bɔ so kan de ka taama a sen na a taara ka dangana ta fɔ yɔrɔ jan ka sɔrɔ ka segin ka na cɛ min y'a lakunu k'a fɔ a ye sa i ka dangana binna a nalen ka o kun bɛ ɲɔgɔnya so in yɔrɔ la sa cɛ in y'a ɲininka ɲininkali fila la koyi a ko a ma y'a mumunu ɲɛmɔgɔ mun de kosɔn e ma segin k'i to so in kɔrɔ Mamina nani cɛ ɲɔgɔn kunbɛ cɛ min y'a kunu k'a fɔ a ye ka dangana binna ayiwa cɛ in y'a ɲininkali fila la a ko a ma y'a mumunu ɲɛmɔgɔ mun de kosɔn i ma segin k'i to so in kɔrɔ e ma sɔn ka segin ni so in ye fɔ e ye so jɔ ka segin i sen na i y'o de kɛ mun na y'a mumunu ɲɛmɔgɔ ولماذا رجعت ماشيا؟ mun de kosɔn i segira k'i to i sen na فقال له عمر لأن هذا الفرس ليس فرسي. Umar y'i kanto a ma a ko sabula nin so in ne ka so tɛ وأنا لم أتفق مع صاحبه في عقد الإجارة. a ko ne ni sotigi ma bɛn n kɛtɔla ka so in minɛ a la sara la an ma bɛn o waati la سقط ردائي أن أرجع عليه راكبا. an ma bɛn a kan k'a fɔ ni ka dangana binna ko n bɛ segin kan to a kɔrɔ sabula ne ni sotigi ma bɛn o kan o de kosɔn ne ma sɔn ka segin ni so ye n segira n sen na ma fo se fana kɛra ala ye لم نتفق على هذا في العقد. ko sabula an ma bɛn nin ka kɔntara la ne kelen ka so minɛ a tigi fɛ ne ma nin fɔ a ye k'a fɔ ni ka dangana binna n bɛ segin ka taa ta o de kosɔn n jiginna ka taama n sen na لم نتفق. ko an ma bɛn a kan خشيت أن أخون الأمانة. o tuma ne siranna n ka na danaya janfa أمانة danaya للرجوع على الفرس sabula ni segira so in kan لأنه لم يتفق مع صاحبه على أن يرجع راكبا إذا سقط منه شيء. sabula ani sotigi ma bɛn a kan n'a ka fɛn min kuruna ko a bɛ sigi k'a to so kɔrɔ ka taa o ta ko ani sotigi ma bɛn o kan فسأله الرجل السؤال الثانية. o la cɛ in y'a ɲininkali filanan la ولماذا لم تأمرني أنا حتى آتيك بالرداء؟ a ko a ma o tuma na mun de kosɔn i ma ne fana yamaruya ne ka taa i ka dangana in ta ka n'a di ma وتظل أنت راكبا فرسك في مكانك. o la i bɛ to i ka so in kɔrɔ k'i to nin yɔrɔ la ne ka taa dangana ta ka n'a di ma mun de kosɔn i ma ne bila o fana na فيقول له عمر وهل لي ولاية عليك حق؟ Umar y'i kanto a ma yala ne ka ɲɛmɔgɔya jumɛn de bɛ e kan آمرك بقضاء شيء من ni أشيائي. n b'i yamaruya k'i bila i kan ka ci ɲɛnabɔ ne ka fanga jumɛn de bɛ e kan ne ka ɲɛmɔgɔya jumɛn de bɛ e kan ni n bɛ e yamaruya k'e ka ci kɛ ne ye mun bɛ ne bila o la لا إله إلا الله. ma foyi se fana kɛra ala ye لا إله إلا الله. ma foyi se fana kɛra ala ye هذه أخلاق الخليفة. nin de ye khalifa jogo ye wa لا يرجع حتى يأتي بالرداء حتى لا يخون أمانة عقد الإجارة. ayiwa a tɛ sɔn ka segin k'a to so kɔrɔ mun kosɔn ayiwa a ye so min ta sara la o danaya a kana na o janfa ولا يأمر واحدا من الرعية أن يأتيه بالرداء. a ka maramɔgɔ kabini silamɛw la a t'o fana yamaruya o ka taa ka dangana ta ka na d'a ma لأنه لا سلطان له عليه. sabula ale ka fanga tɛ o kan ale ka mara wɛrɛ tɛ o cɛ in kan تعال يا عمر. Umar na koyi تعال لترى أموال المسلمين. Umar na i kana silamɛw ka nafolo lajɛ a bɛ cogo min na تعال لترى ما يستحي إبليس من ذكره. Umar na i kana fɛn ye Iblis a bɛ maloya ka sameya fɛn min fɔli la kɔni na i k'o ye dɛ تعال لترى المآسي. Umar na sa i kana dusukasi kow ye
تعال لترى أكل التراث أكلا لما وحب المال حبا جما. na ikana laje nyen nafuro bidu jugum na dungu dula adama do bin nafuro kanu jugum na kanu min ka gelen ko sebe Umar na ulaje de. تعال والله يا عمر. nasa nyenkali Allah Ta'ala la ya Umar. أنا لا أجد ما أعبر به عنك. fentene bulo be fen bi nyefo ikakola ya Umar. لا أجد ما أعبر به عنك. defensor be fen bi nyefo likeni minye ikakola ya Umar. لجلالي عاجز. kun deselendo ولساني كال. lengu fana desera. وبلاني محطم. aywa ne bulongoni fana jora o fana desera. والبيان يخجل. ne ka kuma do fana malo yara usame yara. البيان يخجل يا سيد الحكام. ne ka kuma do o be malo ya kiri tigala kuntigi Umar. يا عمر. ya Umar. يا عمر إن هذا الفارسي farisi kami flaniye الذي رآك تنام. farisi kami ye Umar ye ibe sunola أين؟ ikume sunola yoro jumede. في أي برج عاجي كنت تنام؟ aywa chateau jumede kumbe ni o chateau samanyila mado ni kumbika suna ulade ya Umar kunte. في أي برج عاجي كنت تنام يا ابن الخطاب؟ khatabu de chateau jumede kumbe ni o dalembe samanyila ni kumbiki ita o de la ayo kunte inde. في أي قصر مليف كنت تنام يا ابن الخطاب لما sanga so nyuma daga bana jumede kumbe ni kumbi daka sunogo ula ya khatabu de kuma minna ni farisi kan ye ibe suka suna. رآك الفارسي كان ينام على الأرض في ظل شجرة. ko Umar ka kumbi ka sunogo dugolo jelande ka akumbe yiri do de sumala. ينام على الأرض في الهواء الطلق. abiki da dugolo jelaka fiyan labla lela fiyan la koni في ظل شجرة. yiri do sumala. واضعا ذراعه الأيمن تحت رأسه. aywa akini nongon kala akeme ko bla kungolo jugoro. لا حراسة. kolosi di kela uteye. لا حراسة. kolosi di kela ukunteye. ولا مشاة. aywa tama bawo munu be tama ka bla fama nye ulu kunteye. ولا مهندسين. ingénieur ukunte munu be ta yoro gitemne foloso ni fama kana ulu kunteye. ولا طيران. aywa pani kela ulu fana kunteye. ولا حقول ألغام. aywa mini mugujugu kata ododo yoro la folo o shi kunteye mugujugu do yoro kunteye. ولا مقاما سريا. yoro dugoma o fana kunteye. إنما ni farisi kan aye Sayyidina Umar yede طرق الثرى. Umar dalimbe dugolo jalanka تحت ظل اللوح مشتملا ببردة كان طول العهد يبليه. ayaye yiri de jukoro o ya soro burdo milikilembe ala burdami abijiri ka koro wati fe. وعهده بملوك الفرس أن لها صورا من الجند والأحراس يحميها. ga farisi kan ale de laminna ka do ka fo farisi masakew udu koni ka do ka fo koloshi de kelaw de biye awas rasul de biye ka yoro belajile koroshi ale de laminna farisi masakew la o yode koloshi de kela tagabanaw koloshi de kelaw aywa ani jitemne kelaw ulu de beshi ukuna nga ye Umar dalin ye yiri jukoro akele moshite. رآه مستغرقا في نومه. aye Sayyidina Umar dalin ye abika suna dafalena yiri jukoro. فرأى فيه الجلالة في أسمى معانيها. aye bonya ni korota de Sayyidina Umar ye akoro korota lembala bonya ni korota ayo de ye Sayyidina Umar kelempe dalin yiri jukoro. فقال قولة حق أصبحت مثلا. wala farisi kai aye nyakuma kode nyakuma min na keran dalin ye. وأصبح الجيل بعد الجيل يرويها. yema labana uba lakale ka diri nyoma ni wati mo ba lakale ni wati mo ye o fana ba lakale wati wara mo ye farisi kan ayo kuma fode. أمنت لما أقمت العدل بينهم. farisi kan ko ya hakila tigara kuma minna ni ladiri ya jo adama do ni nyonje Umar iladiri ala de o de ya to isnora. فلمت لوم قرير العين حاليها.
ila diriyara o de y'a to i sunara ma lafiyale ma ayiwa ɲɛsumalen o ka suna i y'o de kɛ i sunɔgɔra i lafiyalen i hakilila tigilen sabula i ladiriyara de ya Umar nka ya Umar fɔlɔfɔlɔ i kun ye diinɛ in jugu la jugu diinɛ in juguba kun ye e ye fɔlɔfɔlɔ jahiliya la nka i nana laban n'i b'a ka kusamantiya ye e de nana kɛ karanga ye ka diinɛ in kɔlɔsi k'a sɔrɔ fɔlɔfɔlɔ diinɛ in jugu la jugu de kun ye e ye nka ala ɲɛna i ma i nana laban ka kɛ diinɛ in ka kɔlɔsiliba ye i nana kɛ sinzan ye ani tangalan ye diinɛ in ye. yɔrɔ jumɛn? a ko de ko ne siranna n kana segin kan to ayiwa so in kan n kana na ayiwa kɔntara danaya k'a ɲɛ nin ye mun ye? ninnu ye mɔgɔw de ye o ye Alahu Taala dɔn Alahu Taala fana y'u dɔn. tuma min na n'u ye Alahu Taala dɔn u y'a kanu. tuma min na n'u y'a kanu u y'a labato. tuma min na n'u y'a kanu i ka dɔn k'a fɔ o dusukun o siranna u ɲɛdaw kolola Allahu Taala ye. u siranna a ɲɛ u siranna a ɲɛ u siranna a ɲɛ koyi u yɛrɛ kun tanga ka bɔ a ka ɲangata ma. Umaru ko de ko ne siranna ni segira kan to so in kɔ la ayiwa n kana danaya janfa n kɔsɔ n ye so min ta sara la o danaya n kana na o tiɲɛ. Umaru ko nin ye jumɛn ye sa? Khalifaya bonya ayiwa o bɛɛ lajɛlen o b'a bolo ale de ye khalifa ye nka o kɛra a bana diɲɛ na sani a bɛ masa ye masa min ye nin bɛɛ lajɛlen di a ma. jɔn de bɛ se k'a fɔ k'i b'i kɔ da Abu Hafsu la n'o ye Umaru ye a n'a ka taasira jɔn bɛ se k'a fɔ k'i b'i kɔ da o la? jɔn de bɛ se k'a fɔ k'i bɛ i yɛrɛ bɔ fɛɲɔgɔnya ɲɛni kalon farabaga la n'o ye Umaru ye jɔn de bɛ se o la? don min na a furumuso ye halwa nege minɛ halwa nege ayiwa o y'a a furumuso minɛ don min na ni dɔw k'a ma bɔnbɔn dɔw k'a ma ko takalankomi. a ye kan to a furumuso ma ne bɛ nin bɔnbɔn in ani nin halwa in nin takalankomi ne b'a sɔngɔ bɔ min san ni b'a san i ye. ni fɛn o fɛn n'o tɛmɛna an ka balo kɔni kan fɛn o fɛn mana to o kɔfɛ silamɛw de ni o ka kan. wuli koyi bɔnbɔn in ni takalankomi in ayiwa a taa koyi i ka taa bila Baitul Mal la silamɛw ka nafolo la taa mara ye silamɛw de ta don anw ta tɛ. ayiwa ko Umar a jogo kun kɛra nin cogoya de la. ɲumanya tɛmɛnen kɔfɛ jogo si ma ye jogo min n'o b'a bɔn fɛɲɔgɔnya Umar jogo de kun bɛ tan dɛ. nin ye jumɛn ye? jɔn de ye e lamɔ sa? jahiliya waati la i min kun ye maa kana gɛlɛn ye jahiliya waati la jɔn de ye e lamɔ tan? Qurayshiw den jɔn de ye e lamɔ tan? Umar jɔn de ye e lamɔ tan? maa min y'a lamɔ tan o de ye Muhammadu ye Alahu Taala ka ciden. ale de ye waraw k'u lakoloya k'u dege mɔgɔw la. ayiwa wara farimanbaw Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ale de ye u lakolo k'u ni mɔgɔw dege ɲɔgɔn na wara farimanw. maa minnu kun bɛ ka fara de bato a ye olu de kɛ adamadenw ka ɲɛmɔgɔw ye.
maa minnu kun ye bagangɛnnaw ye a ye olu de kɛ mantow ka ɲɛmɔgɔbaw ye. ale de ye kɛli kɛ maa laafulenw ka bonya kɛ u ye ka kɔrɔta kɛ u ye. ayiwa maa minnu kun ye farabatulaw ye a ye olu de kɛ farikolotigiw ka ɲɛmɔgɔw ye. a ye fara lamɔ dɛ. a y'a lamɔ koyi. a y'a lamɔ. jɔn de ye Muhamadu yɛrɛ lamɔ sa. u ye Alakira ɲininka ka bɔ nin ɲininkali ma nka Alakira ko ne maa de ye n ladabuya a ye n ladabuya kɛ ko ɲɛ. yɛrɛ ka kuntigiw ani balimaw ayiwa n bɛ siran ni n tora kuma la nin cogo la ayiwa tile kana n'a jɛngɛ k'a to a ka taa sira kan waati kana n'a tiɲɛ an bolo ni n tora kuma la tan. o tuma a ye hakɛtɔ n ye n ka ladabuya ka fara jiden kan n ka ladabuya ka fara a ka sahabaw kan. n b'a fɔ nɛma nɛ i jɔ i nɔ na sabula e bɛ ka kuma dannifɛnw la sɔn hɛrɛma i bɛ ka kuma o de kan. ne ye Muhamadu ka diinɛ kalanyɔrɔ de ye nɛma ni kisi bɛ a ma. ayiwa an kanubaga in Alahu Taala ka sugandili jɔn in a b'i kanto o la. ɲumanya tɛ kɔrɔ junubu ɲinɛ tɛ k'a kɔ jurusara masa a tɛ sa. jurusara masa a tɛ sa dɛ. emi i yɛrɛ kun sugula ni ka diɲɛ de ye. nataw la kuntalajan o ye maa min marasa k'a nɛgɛ. saya bɛna cunkan de la koyi wa kaburu o ye nata wagane de ye. nataw caman bɛ kaburu de kɔnɔ. diɲɛ juju diɲɛ kiiritigɛlaw a ye siran Alahu Taala ɲɛ aw ka kiiriw la juju ani kiiritigɛlaw. masakɛ tɛ aw nafa faama tɛ aw nafa Alahu Taala ɲɛ kun tilenna dɛ. Abu Ja'far al-Mansur o kun ye faama ye khalifa kun do minisiri kun b'a bolo o minisiri tɔgɔ ye ko Tawus. ayiwa Abu Ja'far a y'i kanto a ka minisiri ma n'o ye Tawus ye don dɔ la a ko Tawusu ayiwa dababara in ta k'a di ne ma dɛ. minisiri y'i kanto a ma ko dababara ta i yɛrɛ ye koyi. ayiwa khalifa y'i kanto a ka minisiri ma mun de kosɔn i tɛ dababara in ta k'a di ne ma. o tumana minisiri n'o ye Tawus ye a y'i kanto Abu Ja'far al-Mansur ma a ko ya Abu Ja'far bɛ siran i kana na sɛbɛnni kɛ nin daba in na dakuriɲɛ kelen na dakuriɲɛ min n'i bɛ maa dɔ tɔɲɔ o la kabini Alahu Taala ka jɔnw la n kana na fara i ka tɔɲɔli la alikiyama jɔ don. o tumana n bɛ siran o de ɲɛ i kana na hali dakuriɲɛ kelen sɛbɛn nin daba in na n'i bɛ tɔɲɔli kɛ ni o ye n kana na fara i kan o la. dababara in a ta i yɛrɛ ye. diɲɛ juju diɲɛ kiiritigɛlaw sɔnna aw ka kiiriw tigɛ k'a bin. masa kelen jurusara masa a y'o kɔlɔsi a ka hakili to a la. ko jurusara masa a tɛ sa de. fɛn min mana i diya o kɛ. i mana juru don cogo min na i bɛ sara ten. i bɛ juru don cogo min na i bɛ sara ten dɛ.
ويقول أيضا أبا كان تغني كافو كل ابن آدم خطاء آدم دي كيلين بلا جلين بسيغا فيلي وخير الخطائين التوابون فيلي باولا سون هرما ويمنو بتوبي كسيغي الله تعالى ما دي يعني الله يا موفق الطائعين مسامي إدبي باتوكيلا وبين سبابا ما وفقنا لما تحبه وترضاه أمباني في كامبي سوما كان يشي فيما يبي فيمين كانوا أن يبي جاني فيمي الله تعالى قد وجابي الحمد لله رب العالمين تنبي الله تعالى بي تنفهم ماي وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين بسيريا كافو ما فيستي فنا كرا الله تعالى كليبي عليه ما يمو دمباي عليه ما يمو سميروي وأشهد أن سيدنا ونبينا بسيريا كافو أنا كنتي أنا النبي ما عظيمنا وحبيبنا أنا ما با أنا كنبغا محمد رسول الله بي محمد الله تعالى كجيدو خاتم الأنبياء والمرسلين نبي مو دفع بعدو جيدو دفعنا دفع بعدو معشر السادة الأعزاء يا كنتي ما باو إليكم هاتين القضيتين الصادقتين أيوة أين اللامة ني كباريا فلاي من نيدو فو داوت لوكا القضية الأولى كباريا فلا من فلان نيدو ما نزل بلاء إلا بذنب كادو كافو بلاو شيته جيجين ونا كرا نودي سوغ يالا والقضية الثانية كباريا فلاناي لا يرفع البلاء إلا بتوبة كادو كافو بلاو دي كروتا فنا كرا ني توبي ده هاتان قضيتان أعيدهما على أسماع سيادتكم ne kibariya fila in bɛ segin ka ayiwa a tulo kɔrɔ siɲɛ filanan ما نزل بلاء إلا بذنب ayiwa balawu si tɛ jigin fo n'a kɛra ni junubu sababuya ye لا يرفع إلا بتوبة wa ayiwa balawu fana tɛ kɔrɔta fo n'a kɛra ni tubi de ye أما كوني حكمت عليهما بالصدق nka ne kelen ka kiiri kɛ nin kibariya fila in kan k'a fɔ tiɲɛ de don فلأن الأدلة على صدقهما sabula nin kibariya fila in a ɲɛtigiya yirali o dalilu من كتاب الله o bɔra Ala Taala kitabu de la وإذا نطق كتاب الله فلا جدال ni Ala Taala kitabu kumana ko min na ɲɔgɔn sɔsɔ banna ولا كلام kuma wɛrɛ tɛ yen مشاحة ɲɔgɔn sama tɛ yen tuguni إذا ما نطق القرآن الكريم ne Kur'ana kumana fɛn min kan o kuma banna ka ban ما نزل بلاء إلا بذنب a ko balawu si tɛ jigin fo n'a kɛra junubu dɔ sababuya la لأن الله تعالى يقول sabula Allahu Taala b'a fɔ ما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم fɛn min mana aw sɔrɔ kabini masiba la o kɛra ni fɛn sababuya de ye aw bolo ye min baara ولا يرفع البلاء إلا بتوبة ayiwa balawu fana tɛ kɔrɔta fo n'a kɛra ni tubi ye لأن الله جل ذكره يقول sabula Allahu Taala min n'a ka ko sumali bonyana a ka ko sumali kɔrɔtara Allahu Taala b'a fɔ قلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا ne ko a ye yafa ɲini kɛ aw m'a fɛ aw ma kɛra yafa masa ye يرسل السماء عليكم a مدرارا bɛ sanji suuru aw kan ni ji ye k'a suuru ويمددكم بأموال a bɛ وبنين aw jidi nafolo la ka aw jidi denkɛw la ويجعل لكم جنات ويجعل لكم o أنهارا la a bɛ nakɔ fɔlɔw kɛ aw ye ka kɔw fana di aw ma وقبل أن أنتقل من مناقشة القضيتين sɔni ni kibaruya fila in sɔni n ka yɛlɛma ayiwa o kibaruya ɲɛfɔli la أريد أن أنظر نظرة ذات عمق n bɛ fɛ ka filɛli kɛ filɛli min ni o bɛ dunya الدليل على القضية الأولى ayiwa kibaruya fɔlɔ in daliluya min b'a la n bɛ fɛ k'o lajɛ ayiwa ni dunya ye قول الله تعالى وما Allahu Taala ka kuma Allahu Taala ko أصابكم من مصيبة fɛn min mana aw sɔrɔ kabini masiba la فبما كسبت أيديكم o kɛra ni fɛn de ye aw bolo ye min baara المراد بقوله تعالى Allahu Taala ka laɲini ni kumakan in na بما كسبت aw أيديكم bolo ye min baara o kuma in o laɲini ye min ye أي فببعض ما كسبت o أيديكم kɔrɔ aw ka bolo ka baara
aw ka baara dɔw aw ye baara min kɛ o dɔw a bɛ minɛ ni o de ye a bɛɛ tɛ. لأن الله قال في آخر الآية sabula Alahu Taala y'a fɔ aya in laban na ويعفو عن كثير k'a bɛ yafa caman kɔ o b'a yira k'a fɔ a t'a minɛ n'a bɛɛ ye a b'a minɛ ni a dɔw de ye. إذا فالذي يصيبنا به إنما هو عدو الله. o tuma na Alahu Taala bɛ anw lase min lase anw ma o bɛ kɛ anw ka baara dɔw de la dɔw عن بعض الذنوب ka bɔ an ka junubu dɔw ma kɔni. بدليل قوله تعالى في sabula Alahu Taala ye ayiwa o fɔ o y'o dalilu ye a y'a fɔ yɔrɔ wɛrɛ la. ظهر الفساد في البر والبحر Alahu Taala ko tiɲɛli bangena geren kan tiɲɛli bangena ba kɔnɔ بما كسبت أيدي الناس o kɛra ni fɛn sababuya ye mɔgɔw bolo ye min baara ليذيقهم بعض الذي عملوا o kɔsɔn a k'u lanɛnɛ fɛn dɔw la u ye fɛn min waleya لعلهم يرجعون ayiwa a dɔra u na segin. بعضا. إذا فماذا تكون النتيجة لو أن الله أخذنا بكل ذنوبنا؟ o tuma na a b'a minɛ ni a dɔw de ye nka a jaabi bɛ kɛ cogo di ni Alahu Taala kun y'a minɛ n'an ka juguman bɛɛ lajɛlen ye o kun bɛ kɛ cogo di sa. إذا كان هذا البلاء الذي يقاسي ayiwa balawu min filɛ nin ye n'o bɛ ka anw sɔrɔ k'an degun من أزمة في الدواء ayiwa gɛlɛya min b'an na fura sɔrɔli ko la والغذاء ayiwa balo sɔrɔli ko gɛlɛya min b'an kan o la والغطاء ayiwa fini ayiwa o sɔrɔ cogo n'o ye fiyɔrɔbɔ ye gɛlɛya min bɛ o la والنساء ayiwa an ka birifiniw olu sɔrɔ cogo ayiwa gɛlɛya min bɛ anw kan o la إسكان ayiwa sigiyɔrɔ ko o gɛlɛya min bɛ anw kan زواج ayiwa furu ayiwa gɛlɛya minnu bɛ anw kan o bɛɛ lajɛlen والمواصلات ayiwa an ka transportw yɛlɛnkanfɛnw o ayiwa gɛlɛya minnu bɛ anw sɔrɔ o la ni o bɛɛ lajɛlen ومصيبة الأخلاق ani ayiwa jogo masiba fana min bɛ anw sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen ni Alahu Taala kun y'a minɛ o bɛɛ lajɛlen ma ni o bɛɛ kun kɛra إذا كان هذا ببعض ذنوبنا n'a y'a sɔrɔ an ka junubu dɔ de bɛ kɛ sababu ye ka nin bɛɛ lajɛlen se an ma an ka junubu dɔ فسادنا لو عاملنا الله بكل ذنوبنا o tuma na ni Alahu Taala kun ye anw baara ɲɔgɔnya k'an minɛ n'an ka junubu bɛɛ lajɛlen ye o kun bɛ kɛ cogo di. الجواب في قوله تعالى a ko ko o jaabi o bɛ Alahu Taala ka kumakan de kɔnɔ ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ni Alahu Taala kun bɛ adamadenw minɛ ni fɛn ye u ye fɛn min baara n'a kun k'u minɛ o ma ما ترك على ظهرها من دابة Ala kun tɛ toli kɛ dugukolo in kan fɛn ɲɛnama si la ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى nka a b'u yakariya ka taa se waati de ma waati min n'o tɔgɔ wililen bɛ فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده n'u بصيرا ka waati sera tuma min na Alahu Taala yeli masa don n'a ka jɔnw ye وبما كسبوا تفسرها الآية ayiwa min fana fɔra u mana fɛn min waleya o tuma na aya wɛrɛ fana bɛ yen min b'o fana pasiya k'o tafsiru سورة النحل ayiwa ni o aya bɛ suratu nahali kɔnɔna na didenw kɔ fɔ sura kɔnɔ ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ni Alahu Taala kun bɛ adamadenw minɛ n'u ka tɔɲɔli sababuya ye ترك عليها من دابة a kun tɛ ɲɛnama fɛn si to dugukolo in kan ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى nka a b'u yakariya ka taa se waati de ma waati min n'o tɔgɔ welelen bɛ فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون n'u ka waati sera tuma min na u tɛ yakaruya hali sanga kelen wa u tɛ kɔn fana hali ni sanga kelen ye. معشر السادة y'an ka kuntigi jama الظلم ظلمات يوم القيامة a k'a dɔn k'a fɔ tɔɲɔli o ye dibiw de ye alikiyama jɔ don بل إن الشرك بالله نوع من أنواع الظلم وليس هو الظلم aw k'a dɔn k'a fɔ filankafoya fana o ye tɔɲɔli nɔnɛya dɔ ye nka tɔɲɔli da bɛɛ lajɛlen tɛ o ye. الشرك بالله وهو الذنب الوحيد الذي لا يغفر ka fila fara Alahu Taala kan o de ye junubu kelen kelen ye ala tɛ min yafa fiyewu o kelen pe de don o fana o ye tɔɲɔli nɔnɛya dɔ de ye جزء من الظلم o ye tigɛli yɔrɔ dɔ de ye ka bɔ tɔɲɔli la. قال الله تعالى إن Alahu Taala y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ الشرك لظلم i عظيم k'a dɔn k'a fɔ filankafoya o ye tɔɲɔli ye tɔɲɔli min n'a ka bon kosɛbɛ نوع من أنواع الظلم o fana o ye tɔɲɔli nɔnɛya dɔ de ye. معشر السادة y'an ka kuntigi jama إن هناك للأمم مراحل لا بد أن تمر بها i k'a dɔn k'a fɔ mantonw lahalayaw de bɛ yen lahalaya min fo u ka tɛmɛ o lahalaya in de fɛ إذا لم تتبارك
وإذا لم تقف عند حدها awa ni uma kumanto la ula ni manto majo o dana nu temena o ka إنها تصل إلى مرحلة يصعب علاجها o ta se la halaya bi na furakeli ka gelen بل يحصل علاجها ai abta se yoro minni afurakeli be gelaya de كما يخطئ الحساب فيأتي بنوع tawla ni jetu nyaamina kuma minna ka soro kan nani jabi ce ye ai wa be gelaya de بالعوام. إن للمجتمعات مراحل akado ka ko aramado ka sigida la halaya de be ala لا بد أن تقف عندها الأمة. ko manto ka jo o yoro de la de المرحلة الأولى من مراحل التدمير ai wa akado ka ko tanye ai wa ulla halaya folo min no beke ni manto tabina nye otmana ulla halaya folo min beke هي مرحلة الانحلال. ode jugo lablale jugo nye ni asira oma ode awa tanye ni halaki ala halaya folo yi انحلال القلوب. awa jugo awa ka lablale ya jugo nye المرحلة الثانية la halaya fulana ni jugo nye ni na temena oka مرحلة اللامبالاة. abitasi la halaya werela amma gotala min mana min je ko ke amma gotala o la halaya fulana ye o de bina jugo fana nyeli awa kofe مرحلة الانحلال. وإذا أردنا أن نهلك قرية aiwa jugo nyel la halaya ko nana Allah taala ko qur'ana kono nan jora ka kabe dugu mi halaki مطر فيها awa dugu ma ne male ambu ya mariya فيها o be nyeli ke dugu ina فحق عليها القول wala nyangata kuma ngabe hakaya ka wajibiya uka فأمرناها ambe تدميرا. soro ka o dugu tanye ka halaki tanye lila ani halaki lila مرحلة اللامبالاة. aiwa amma gotala o la halaya na sera o masa أن يصير المعروف منكرا والمنكر معروف. o de nyuma ko ka ke juguma ko fana ka ke nyuma ye na sero ma o kuni o de ye aiwa amma gotala o yo la halaya de وقد حدث ذلك. aiwa o kera ka bangoy o kera de nyuma kera juguma kera nyuma ye o be kera ka basa ngani watina أصبح إطلاق اللحية منكرا وإرخاء الشعور على الكتفين معروف. aiwa ka iku musibla o nana ke ko duguye nga ki ku sigi bon ikama nguka o nana ke ko nyuma ye أصبح البيع والشراء منكرا وأصبح أكل الربا معروفا. o nana sanni fere ulu nana ke ko duguye nga ribani goroko o de nana ke ko nyuma ye أصبح الزواج رجعية وترخرا aiwa furu o nana laban ka ke sigin koye o nana ke ina fu mami aiwa etiga tanye furu nana ke o de ye أصبح الزنا وإتيان الحرام معروفا. jenaya ani haramu keri o de nana ke ko nyuma ye ma o bolo أصبحت القيم الأخلاقية تقهقرا aiwa jugo nyuman baw olu nana ke ko sigi ye ani segen ko ye awa ka fɔ maa min be o la i sigila i kɔ de o de be mɔgɔw bolo bi وجودا. وأصبح السفور والخروج على طاعة الله معروفا. awa musow k'u yɛrɛ waraka k'u yɛrɛ bajanbila ayiwa Ala Taala ka batoli ka u murti ka bɔ o ma o de nana kɛ ko ɲuman ye an ka nin waati in na إن الحمل قد استأسد عندما استلوق الجمل. i k'a dɔn k'a fɔ sagadenni a y'a yɛrɛ kɛ waraba ye koyi sabula kuma min na ɲagamɛ cɛ o fana y'a yɛrɛ kɛ ɲagamɛ muso ye kuma min na koni ولما رأيت الجهل في الناس فاشيا a ko tuma min na n y'a ye kodɔnbaliya ni jahiliya jɛnsɛnna mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ تجاهلت حتى قيل إني جاهل. ne fana y'a yɛrɛ kɛ kodɔnbali ye fo mɔgɔw y'a fɔ ko ne yɛrɛ ye kodɔnbali ye koni sabula a jɛnsɛnna mɔgɔw cɛla n fana y'u ladege فما عجب كم يدعي الفضل لا ko nin ye kabako ye dɛ maa nagasilen joli de bɛ yen n'a bɛ dafali wele a yɛrɛ la ka mɔmurubaw fɔ a yɛrɛ la k'a sɔrɔ maa nagasilen don وما أسف كم يظهر النقص فوضله. nin ye kabako ye sa maa fisamandiyalen joli de bɛ yen n'o bɛ ka dɛsɛ yira ka dɛsɛ bange mɔgɔw ye k'a sɔrɔ maa dafalen don o fana ka ca مرحلة الانحلال. ayiwa ni jogow tiɲɛna kuma min na o lahalaya kɔni مرحلة اللامبالاة. o tumana a tɔ bɛna kɛ an mago t'a la min mana min jɛ o k'o kɛ a bɛna laban o la يلي بعد ذلك مرحلة لا عودة. ayiwa an tɛ se k'an kɔ yɛrɛ o fana bɛna tugu o la jogow mana tiɲɛ lahalaya fɔlɔ o y'o ye ayiwa o tumana an mago t'a la o fana bɛna tugu o la
asabara bina ke wa anti sigan ko koy sai ko tala nana na shoma anti sigan ko sai ko bari akoni abina so farama وبعدها تأتي النتيجة otmana o bela yere jabi sa wode bina o ko fede nitte me kera ko ni ka anti sigan ko otmana jabi bina de والنتيجة لا أذكر فيها صفحات aywa kado ka fo abina laba min na o jabi ko ni nete sebe fura fo ola ولا أكثر فيها أقلاما aywa nte aywa kalimu sikari ota ola ka fo binya poli bare ko ola aywa o jabi o ko ni إنما النتيجة كلمة واحدة kado ka fo abina laba min na o dakunya kelende هي الضياع ode aywa lablale ya ani aywa ko nyeli lablale ya ani ko nyeli abina laba o de la انحلال aywa jogo mana nye مبالاة aywa katla ka ke amma wotala لا عودة wa ante siga anko no bela jele يساوي ضياع obeta aywa labani mi ode lablale ya ani ko nyeli وإذا ما وقع الضياع فإنا aywa ni lablale ya ani ko nyeli kera لله وإنا إليه راجعون awni Allah ta'ala tayide ambe se kata Allah ta'ala de ma ni kera معشر الإخوة ya balma jama وأنا لا أقول هذا الكلام من عندياتي lebe kani kuma mi fo anti kani bon yere kun yoro koy إنما أسوق الأدلة عليه lebe ka dalu ya wira ninna halaya nunu kan من واقع ما نشرته الصحافة aywa anga journalu ananga journaux ye min jensen kuna kuni jensen siraw fe nin do kuina nga kuma yimbe talike ulula هذا الأسبوع اسمعوا الحادث الأول aywa ko folo min ni o kera ayo lame ثم الثاني aka fulana fana lame ثم الثالث ni sabana yi ako fana lame ثم بعد ذلك اعلموا أن o ko fe aya don ka fo الخبر دائم ka fo farati min be an kan abina ju an kare koy وأن الانحلال خطير aywa ka fo junye asira aywa farati dana نعم قضية أمام محكمة الأحوال الشخصية aywa ni ngoni aywa dimaya kunya nyene mabawo uluka kiriti ga yoro ye kibari ado ye uluka kiriti ga yoro la dimaya ka kunya be forum na aywa o tribunal kibari ado be ye زوج يطالب زوجته في بيت الطاعة aywa di ye jado ye ayala nyina muso fe amuso ga se kata labatuli sokono akata so aka labato يطلبها إلى بيت الطاعة ayala nyini ka fo akata ka so aka labato والزوجة ترفض aywa furumuso yi bana kwa to ke والقاضي يحكم للزوجة aywa kiriti ga fana kiriti ga ko muso de joba la koy عدم السماح بذهابها إلى بيت saboda ko الطاعة ay ko muso yi abo da ka ta ce ka so ka ta labato ko muso jodo kiriti ga rawo ka لماذا؟ ko mun ko so kiriti ga rawo ka ko muso de jodo الزوج رجل من الكبار يعمل saboda ken ko ma baw dodo مديرا aywa ko directeur de do ken guni directeur de do في أحد الأعمال aywa bara dawla bara do directeur de ken ye akwa muso ka ta so ka labato muso murtira wa kiriti ga rawo fana kiriti ga ko muso jodo أو في إحدى الوزارات wala ministre so dawla ay bara ke directeur kunde do ومتزوج onga ko afurlen do fana muso ni de on ba fe ومعه أولاد awa de on be فلماذا نشدت زوجته؟ ko mun da ko so afuru to shina ka murti ka ba ka so mata لماذا دعاها لبيت الطاعة؟ mun da ko so ya wule aka ta so ka ta labato وكيف تأبت عليه؟ mun ko so muso yin bana o ma وكثرت كلامه na ye kuma fo ka cha ya abo kunowa تقول لماذا؟ abado munawa munani ko ikera abe kere kunowa لأن سيادة المدير sabula directeur mi friendly ye ترك زوجته وأولاده aya furumuso ye ka to ye ka din to ye ka kodo ula وتزوج بالسكرتيرة atara aka secrétaire muso secrétaire si atara o de furu koy aka secrétaire muso ko furu aka ba amuso la ka ba adenw la الحسناء awa secrétaire muso min na cɛ kan koni ayo de furu koy التي يخلو بها في حجرته ani min be fɛrɛ k'a to aka bureau kɔnɔ على بابه النور الأحمر k'a sɔrɔ ayiwa lumière bilenman b'u ka koni ani min be fɛrɛ ye aka secrétaire muso ye k'a yo de furu koy a banna muso la a banna denw na صورة ayiwa ni ye sawura ye sare ni ye misaliya ye من صور الانحلال ayiwa jogo tiɲɛ misaliya dɔ de filɛ nin ye koyi لو أننا سمعنا كلمة لرسول الله ala kira ye kumakan min fɔ n'an kun y'o lamɛn sallallahu alaihi wa alihi wa sallam
ما خلا رجل بامرأة ala kira ko cɛ si ni muso si tɛ fɛrɛ u dama إلا كان الشيطان ثالثهما. fo shetana ka kɛ u sabanan ye. ala kira de y'o fɔ sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. قال صحابي يا رسول الله sahaba dɔ y'i kan dɔ ko ya ala taala ka ciden ولو كانت المرأة صالحة hali ni o muso in kɛra muso ɲuman ye n'a bɛ siran ala ɲɛ, ولو كانت صالحة hali n'a kɛra maa ɲuman ye. قال الحبيب المصطفى ayiwa an kanubaga ye ala taala ka sugantili jɔn ye a y'i kan to sahaba kɛ in ma a y'a jaabi. ولو كانت المرأة مريم ابنة عمران hali n'a y'a sɔrɔ o muso in ye mariyama de ye n'u ye ibana de muso ye, hali n'a kɛra sidina isa ba de ye, n'u fɛrɛla shetana bɛ kɛ u sabanan ye. سكرتيرة secrétaire muso سكرتيرة secrétaire muso لماذا؟ munna هل عقمت أرحام النساء أن تلج رجالا يعملون في قلم السكرتارية؟ yala musow denso kunnayara musow dɛsɛra ka cɛw de bange cɛ minnu bɛ se ka kɛ secrétaire ye, musow de dɛsɛra o la k'o bange wa? ولماذا يصمم سيادة المدير أن تكون السكرتيرة امرأة؟ ayiwa mun de kosɔn ayiwa directeur yɛrɛ fana bi i jɔ a kan de fo secrétaire muso ka kɛ muso de ye, secrétaire muso ma. mun de kosɔn a bi jija ka fo a ka kɛ muso ma de ye? أجهاز تكييف هي؟ ayiwa yala ayiwa so sumayala de don wa? ka sow la sumaya ayiwa o bɛ kɛ ni machine minnu ye, muso in bɛ taa o ɲɔgɔnna de kosɔn wa? n'o ye climatiseur ye. لماذا؟ mun kosɔn? وإذا ما أرادوا تعيين سكرتيرة wa n'u bɛ fɛ ka ayiwa secrétaire muso fana ta كتب للصحف o b'a sɛbɛn k'a di journaux ma. واشترطوا فيها ayiwa k'a bɛ kɛ sariti ye ni maa min bɛ fɛ ka kɛ secrétaire muso ye, u b'a fɔ أن تكون زرقاء العين a k'a sɔrɔ a ɲɛ kalankalanlama don, رشيقة العود a k'a sɔrɔ ayiwa a jɔkundama cɛ ka ɲi, سارعة القوام a k'a sɔrɔ a jɔkundama tilennen don, ذاك شعر يحاكي الليل a فيه k'a sɔrɔ a kunsigi finnen bɛ i ko su dibi. سكرتيرة secrétaire muso ma. نعلن الحرب على الله o tuma an bɛ ayiwa kɛlɛ de ɲɛsin alahu taala ma a n'a ka ciden ma wa? الله الذي يقول كل المؤمنين alahu taala de y'a fɔ, a y'a fɔ mumuni cɛmanw ye غضوا من o أبصارهم ka u ɲɛnafilɛliw datugu. ويقول وكل المؤمنات alahu taala y'a fɔ, a y'a fɔ mumuni musow fana ye غضوا من أبصارهم o ka ɲɛnafilɛliw u k'a majigi k'a datugu. نجاهر الله بالمعاصي o tuma an bɛ ayiwa alahu taala ko ta k'o da kɛnɛ kan de wa? ونكتب في صفحات ka صحفنا taa sɛbɛn an ka journaux kɔnɔna na تعيين ayiwa ko سكرتيرات mahabub gahir ayiwa secrétaire muso. أين السكرتيرون؟ o tuma secrétaire cɛmanw taara min de? هل مات السكرتيرون؟ o tuma secrétaire cɛmanw olu sara de wa? هل عقمت أرحام النساء عندنا أن يلدن رجالا يعملون في قلم yala السكرتارية؟ musow kɔnɔyara u dɛsɛra ka ayiwa cɛw de bange minnu bɛ kɛ secrétaire cɛmanw ye wa? لماذا يا سيادة المدير تريدها سكرتيرة؟ directeur e de ko dɔn mun de kosɔn e bɛ fɛ a ka kɛ secrétaire musoma ye? directeur munna musoma? يرحم الله أياما alahu taala ka hinɛ denw la dɛ. نظر الإمام الشافعي إلى قدم امرأة خطأ alimamu shafi'i rahimahullah a ye muso dɔ sen lajɛ fili bolo ma a m'a dab'a kama yɛrɛ. muso dɔ sen a ɲɛ dara o kan. أراد أن يحفظ العلوم فلم يحفظ من العلوم o شيئا la a y'a laɲini k'a b'a ka dɔnniyaw tuusi a ma se ka foyi tuusi a ka dɔnniyaw la. وكان الشافعي معروفا بالذاكرة ayiwa alimamu shafi'i ale kun dɔnnen bɛ ka ni a ka hakili dumaya ye, hakili ka di a kun dɔnnen bɛ ni o ye. وكان من تجليات عليه تجليات الله عليه ayiwa a kun kɛra alahu taala y'a ka nɛɛma min bange imamu shafi'i kan, o nɛɛma dɔ kun ye له إذا نظر في الصفحة نظرة واحدة ayiwa sɛbɛnfura n'a kun y'a lajɛ ko kelen dama alimamu shafi'i n'a kun y'a ɲɛda sɛbɛnfura ka siɲɛ kelen نقشت من ورقها على عقله ayiwa sɛbɛnfura in a bɛ ɲɛgɛn a hakili ka de, a b'a dusu siɲɛ kelen. alahu taala kun ye nɛɛma bange a kan n'o tasira ye. فلما وقعت عينه على قدم امرأة tuma min na n'a ɲɛ nana bin muso in sen kan, بطريق الخطأ a kɛra fili bolo ma a m'a dab'a kama, أراد أن يحفظه a
aya langini aka duniya durusi انفصال بين الحفظ وبين الذاكرة otona durusili ani hakili والكتاب. ani kitabu ufarla ka bonyona umasika faranyo ka durusili masika kefiyo فذهب إلى أستاذه atara kata akar mo kefi ابن الجراح no ye waki ibn al-jarrah atara dama kashi ama يشكو له ما حدث. mi ya sura atara dama kashi aye يقول الشافعي shafi'i ya fa rahimahullah alaka hinala شكوت إلى وكيع سوء حفظي ne dama kashi kata waki ba ga durusi kumala ga durusi nyenan bolon daraw fo ga karmo ke waki ibn al-jarrah فأرشدني إلى ترك المعاصي ayin kada kata mimma ko nga kota ye ka to ye وأخبرني بأن العلم نور akoma duniya we Allah taala ka noro de ye نور الله لا يهدى لعاصي. Allah taala ka noro utiti ala kutaba ma الله Allah المسؤولون responsable nyemogo jorotigo لماذا تحاربون الله؟ mo de ko so awbe ala kelere ولماذا السكرتيرة في سيادة المدير mo المساعد؟ de ko so directeur baba ko secrétaire musuma am musuma mo de kelena لماذا؟ mona لماذا سكرتيرة؟ mo de ko so secrétaire am musuma أي أنها إنسان؟ sabula muso de do wa أي إعلان الحرب على الله؟ o ko ne o ye ka guerre déclarer Allah taala la غيروا هذه النظم البادية. ay ni tasira koron nu yelama عيشوا مرة في الظلم. ay baro saniya la hal na kara shen kilin عيشوا مرة في الظلم. ay baro saniya la hal na kara shen kilin bede ye كان علي بن أبي طالب ali ibn abi talib kun kera كرم الله تعالى Allah taala ka nyeda bonya يأمر أن يكتب في مكتب akube ya mariya ke o ka sebeni ke كل موظف barakela belagide ka biro kono akubal ay mariya ke هذه العبارة: ni kuma ngai ka sebe belagide ka biro kono إذا غرتك قوتك على ظلم الناس فانظر إلى قوة العزيز الجبار. ni ka fanga yi marasa kibe mo otonyo Allah taala mi ese masai aka se iko laje na jini kono ko ma kibe mo otonyo kada ka se ka Allah taala ka se e ko freki hakili to wala ونحن نضع كثيرا. amna ne ko secrétaire musuma إنها مشكلة يجب أن ننبه عنها. ni ye ko kelende problem de ro fanga kuma akan secrétaire musuma ko fanga kuma akan de إذا أردت الخروج إلى إحدى دول البترول aiwa ni be fe ka bo kata petrol jamana dawla ni o boli ko bi kono فإما أن تأخذ معك زوجتك ini furuso kata nyon fe de وإما أن تجلس معنا هنا لتأكل معنا الفول والطعمية. wala ma ika to ya anga je ka fudu du nyon fe anga je ka tamiya do du nyon fe ya ni tali ko ni ko bi kono tani muso yi ni teta na ye to ya anga fulu ani shoni aiwa tamiya du nyon fe de وارض بما قسم الله لك تكن أغنى الناس. Allah taala mana fe mi tilaye ika je ni oye no kera aiwa ibe kariya kateme ma bela jirenga إياك أن تسافر وتترك زوجتك. kana ta ka ifurmuso to ikode تتركها بين من؟ ibato jonye koro وتتركها مع من؟ ebani jonde toya تتركها مع من؟ ibani jonde toya وتتركها بين من؟ ibato jon chela بل إن الأمر الذي لا أستطيع له تفسيرا wallahi kunya min be ni ntisika anyefo ntemi nyefo chugodon وأقف عاجزا كل العجز أمام تفسيره. aiwa ndole bedese anyefo chugola bedese chugo bela gile nantisika mi nyefo أن يجلس الرجل هنا ويرسل زوجته لتعمل هناك. aiwa chaki toya ka muso bulaka ta fu yefe kwa beta bara lai هذا شيء أقسم بالله لا أستطيع له تفسيرا. ni me fdani nyenkali Allah taala la ni nyefo chugo tene bolo chaki toya ki muso bulaka da jamana wore fu yoro ja kwa beta bara lai obe ke chugodi تعمل هناك مع من؟ abita bara ga fu yefe ani jondo وبين من؟ abita bara ke jon chela وكيف تسافر الزوجة وليس معها معها؟ chugodi furmuso be tama ni franje jaina ka soro zumaran fushi faralente aka obe ke chugodi sa وكيف تغيب عن زوجها سنة أو
awa tugodi muso in bɛ taa to a cɛ kɔ san 1 walama san caman ka to a cɛ kɔ ye i ka dɔn k'a fɔ Seydina Umar min ye Khatabu den ye Alahu Taala ka jɛn bɛ a ma don dɔ sufɛ a kun bɛ ka tɛmɛ a ye muso dɔ mankan mɛn su dibi la muso in bɛ k'a fɔ su in kuntala janyana ni su in kɛrɛ finna ne ɲɛ jɔra n kanuba si tɛ yen n bɛ tulon bila min na n ye n kali Ala la ni Alahu Taala tɛ ni n bɛ siran a ka ɲɛ ka taa ɲɛ ne ka nin dilan in kɛrɛ kunna lamaga kosɛbɛ kosɛbɛ Umar y'i jɔ Umar y'a jɔ Umar bin n'a kun bɛ yaala sufɛ ka se ka gɛlɛyaw ɲini gɛlɛya min datugulen bɛ o bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na Umar min kun b'o yaala kɛ a y'a jɔ وقف عمر الذي كان يسأر للجراح زئير الأسود إذا ديت i ka dɔn k'a fɔ Umar y'a jɔ dɛ Umar min ni a kun kɛra a bɛ mankan bɔ i n'a fɔ waraba ni sen dara a den kan a bɛ dimi ka mankan bɔ cogo min na Umar y'a jɔ dɛ الكلام عربي muso in ye kuma min fɔ larabukan don وعمر عربي Umar fana ye larabu de ye ماذا تقول المرأة muso in bɛ ka mun de fɔ dɛ لقد طال هذا الليل muso in ko su in kuntala janyana واسود جانبه su in kɛrɛ finna وأرقني ألا حبيب أداعبه ne ɲɛ jɔra sabula n kanuba si tɛ yen n bɛ tulon bila min na فوالله n ye n kali Ala la لولا الله تخشى عواقبه ni Alahu Taala kun tɛ n bɛ siran a ka ɲɛ ka taa kɔ laban ɲɛ n'o kun tɛ fiyewu ni Ala ye siranɲɛ kun tɛ لحرك من هذا التاريخ جوانبه wallahi nin dilan in kɛra kunna lamaga kosɛbɛ kosɛbɛ إن عمر i ka dɔn k'a fɔ Umar فهم من هذا الكلام a ye faamuya kɛ nin kuma in na بفكره a ka taasi min ni o yelen ka bon a ye nin kuma in faamu وصائب رأيه a ka hakilila min ni sababa b'a la a ye nin kuma in faamu وذكاء عقله a ka hakili dumaya a ye kuma in faamu ونفاذ بصيرته a ka dusukɔnɔ yeli o bɛ tɛmɛ cogo min na a ye nin kuma in faamu عمق فهمه a ka faamuya dunya a ye nin kuma in faamu وعقلية فؤاده a n'a ka dusukun ka dankelenya a ye nin kuma in faamu هذه المرأة تشكو طول غياب a زوجها y'a faamu muso in a bɛ k'a dama kasi de a cɛ de ɲɛnafin b'a la a n'a cɛ famana kuma in bɛɛ kɔrɔ de ye nin ye Umar y'o faamu أين زوجها؟ a ye ɲininkali kɛ ko muso in cɛ bɛ min فقالوا إنه صار مع الجيش المتحرك إلى قتل بلاد فارس u k'a ma ko a cɛ in awa jihadikɛla minnu taara Farisi jamana na jihadi sira fɛ ko a cɛ bɛ olu de cɛla كم مضى على غيابه؟ a ye ɲininkali kɛ cɛ in taara ko a mɛnna wa قالوا 6 أشهر ko cɛ taara nin y'a kalo 6 ye ذهب عمر إلى ابنته حفصة o la Umar taara a denmuso fɛ yen n'o ye Hafsatu ye هي ابنته ayiwa a denmuso don في نفس الوقت أمه nka o n'a ta bɛɛ fana a ba don ale denmuso don a ba fana don tuguni لأنها زوجة رسول sabula a denmuso ye Alakira de furumuso ye ابنته a denmuso don لأنها حفصة بنت عمر sabula Hafsatu ayiwa Umar de den don Umar denmuso don أول امرأة كتبت المصحف بيديها ayiwa ale de ye muso fɔlɔ-fɔlɔ ye muso min ye Kurana gafe k'a sɛbɛn a bolo la muso fɔlɔ-fɔlɔ min y'o kɛ o de ye Hafsatu ye ibnatu Umar denmuso muso fɔlɔ-fɔlɔ min ye Kurana sɛbɛn a bolo la حفصة Hafsa بنته وأمه ayiwa a denmuso don a ba fana don لها أم المؤمنين sabula muminu ba de ye ayiwa Hafsatu ye وعمر من المؤمنين Umaru dun ye muminu dɔ ye وسألها a يا taara Hafsatu ɲininka حفصة كم تستطيع المرأة أن يغيب عنها زوجها؟ ayiwa a taara Hafsa ɲininka ya Hafsa muso bɛ se waati joli la ka muɲu a cɛ kɔ ayiwa yala a bɛ se ka muɲu waati joli فاستحت حفصة Hafsatu k'a maloyara dɛ a samiyara فقال لها أنا أبوك وأنا a ko a ma i fa de ye ne ye e fana ye ne ba de ye فهل تستحي الأم من ولدها؟ yala ba fana bɛ maloya a den ma wa إذا سألها n'a y'a ɲininka فأشارت بأصابعها ko وأصابعها Hafsatu k'a ye kɔrɔyali kɛ a y'a bolongoni 4 a y'o yira bolongoni 4 a y'o yira Hafsatu radiyallahu anha wa ardaha أي 4 أشهر a bɛ fɛ k'a fɔ dɛ kalo 4
muso be se ka sabari a cɛ kɔ kalo 4 قالت له يا أمير المؤمنين akwa ya mu'minu nyema أولا قرأت قوله تعالى Osman Allah ta'ala ka kuma ngai emu kalanwa الذين يولون من نسائهم minu yu kali aywa kuba soula wala kutiga soula ulu أربعة أشهر Allah ta'ala ko kalo 4 makonon de be ulu ye minu muso bana awa ukelela awa nu ba soula kuma bawla aywa kalo 4 ko adan yurere Allah ta'ala yure fo تربصوا 4 أشهر ko uka makonani ke kalo 4 ala yure fo Qur'ana kono Osman emu mewa muso be se ka min sabara cɛ kɔfɛ adan kalo 4 koyi عالمة ko dine famiyadi kelado doni kelado hafsatu عارفة doni kelado kalan kelado sebeni kelado aywa sebeni kelado abisira alanye wa asaniyalendo صفية aywa asaniyalendo قال ألا تستطيع المرأة أن تصبر أكثر من هذا Omar ya faye ya hafsa muso te se ka sabari ka tɛmɛ kalo 4 kan wa قالت له يا أمير المؤمنين ako ya muminu nyema بعد 4 أشهر ni kalo 4 kɔni tɛmɛna لا تطيق له فراق muso in a tɛ se ka cɛ fara ɲɔgɔn ye dɛ kalo 4 kɔni a dan de y'o ye أذهب أنا إلى الكويت ko cogo di ne bɛ taa Kuwait ko n bɛ taa baara la لأقوت نفسي وأترك زوجتي kɔsɔ ka taa n yɛrɛ ta tiɲɛ ka n furumuso to n kɔfɛ ne b'o kɛ cogo di أذهب إلى ليبيا لألبي أوامر ne bɛ زوجتي taa Libi cogo di n muso ka yamaruyaw ko n b'o labato ka n to yen وأتركها هنا k'a to yan n kɔfɛ yan o bɛ kɛ cogo di أذهب إلى السعودية لأسعد غيري وأشقى بنفسي yala cogo di ne bɛ taa Saudiya la ka se ka mɔgɔ wɛrɛ kunnadiya ka n yɛrɛ degun ka n yɛrɛ tɔɔrɔ ne b'o kɛ cogo di هذه أخلاق المدينة ayiwa duguba jogo o de filɛ nin ye dɛ تعالوا لألتقط لكم هذه الصورة الخاطفة من القدس o tumana a ye na n ka nin sɔrɔya fana jira aw la ka bɔ ayiwa burusu kɔnɔ kɔni عامل بناء تزوج وأنجب بنتين من ayiwa nin baarakɛla dɔ ye ale ye baara kɛ sulo de la ale ye masɔn de ye a ye muso furu ayiwa a ye denmuso 2 sɔrɔ زوجته لكنه أراد أن ينجب ولدا ayiwa o tumana a denmuso ayiwa a furumuso kelen ka denmuso 2 sɔrɔ a ye a ma wasa a y'a laɲini fo a ka denkɛ de sɔrɔ فذهب ليبني عند بعض الناس a فرضا taara ayiwa sojɔ la masɔnya la dɔw fɛ yen منه فتعلق a y'o denmuso ye tuma min na o kanu donna dusukun na فتزوجها وأنجب منها ولدا ayiwa a y'o denmuso in furu ala y'a kɛ a ye den cɛman sɔrɔ وغارت الزوجة الأولى o la furumuso fɔlɔ in a fana keleyara لأن هذا الزوج السعد sabula nin cɛ ta tiɲɛlen in ترك فراشها a ye furumuso fɔlɔ in a y'o ka dilan ye k'a to yen pewu وأحل الثانية المحل الأعلى من muso كل filanan in ta min ye denkɛ in sɔrɔ dɛ a y'o de bila dusukun na a dusukun kumaman yɔrɔ a y'i ka ko bere ɲɛsin o ma ka dɔ in fili o lafililen don ومضى على الولد الجديد 7 أشهر ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ den kura min sɔrɔla n'o ye denkɛ ye a si taara se fo kalo 7 ma فماذا تفعل الزوجة الأولى والغيرة تأكل كبدها aw b'a dɔn furumuso fɔlɔ in ye min kɛ wa k'a sɔrɔ gɛlɛya bi kan a biyɛn ɲimi gɛlɛya bi kan a biyɛn ɲimi a ye min kɛ a y'o dɔn sa wa furumuso fɔlɔ بينما أم الطفل غائبة tuma min na ni ayiwa denyɛrɛnin ba kun tɛ yen o y'a sɔrɔ den kelen dalen don a ba tɛ yen إذ دخلت الزوجة o الأولى tuma furumuso fɔlɔ ayiwa gɛlɛyabaatɔ in gɛlɛya bi kan a biyɛn ɲimi ayiwa ale de sinna ka don den in kan وأرضعت الطفل البريء مادة تكسو فيه ayiwa den min a m'a bɔn o tuma na matière min bɛ yen n'o ye tikisofini ye ni o ye pɔsɔni ye a sinna ka taa o sin di den ma pɔsɔni sin k'o don den da den yɛrɛnin kalo 7 o y'a sɔrɔ a ba tɛ yen muso fɔlɔ de ye nin kɛ o y'a sɔrɔ gɛlɛya bi ka a biyɛn ɲimi فمات الطفل مسموما den sara koyi pɔsɔni y'a fa den yɛrɛnin sara kalo 7 pɔsɔni y'a fa مات الطفل مسموما den sara pɔsɔni sababuya la السم الزعاف سرى في كبده sabula pɔsɔni farima in o taamana a biyɛn la سريان النار في الهشيم a bɛ i n'a fɔ tasuma bɛ don bin jalan na cogo min na a y'a minɛ ten koyi o tumana den a ye mun de kɛ sa ما هو الذنب الذي جنى nin den ye mun de kɛ sa a ye kojugu jumɛn kɛ sa وتحولت الزوجة الأولى إلى محكمة furumuso
muso fɔlɔ u y'o yɛlɛmasa ka taa n'a ye ayiwa criminels ka yɔrɔ la sabula u bɛ taa juger sabula a ye fagali kɛ k'a tugu ayiwa ka i bɛlɛn kɔni k'a to a ka fɔ k'a kɛ a ye fagali labɛn de k'a bɛlɛn k'a kɛ o tumana u taara minɛ ka juger ni o ye furumuso fɔlɔ kɔni awɔ ka du yɛrɛ cira nin cogo la ne bɛ kuma nin kibariya in kan o bɔ Alahu Taala ka kumakan de la nin ko min kɛlen ye nin ye ya e cɛ ni i furumuso ye awa den musomanw sɔrɔ a ka foyi t'a la dɛ o t'a nɔ ye n'a ye denmuso sɔrɔ o t'a nɔ ye i k'a dɔn ayiwa ba ayiwa fan minnu bɛ dilan a la ka bɔ fan bɔ yɔrɔw la ni den bɛ dilan o de la o sen tɛ den cɛya la o sen tɛ den musoya la i k'a dɔn ka se ka den kɛ cɛ ye wala k'a kɛ muso ye o bɛ se ka taa fɛn min ma o ye Alahu Taala ka laɲini min mana kɛ cɛ yɛrɛ ka ji la o tumana Alahu Taala ka laɲini min mana kɛ o la dɛ o de bɛ den kɛ cɛ ye o de bɛ den kɛ muso ye muso sen t'a la muso ka ji o tɛ ji ayiwa den cɛya n'a musoya tɛ bɔ o la fiyewu a bɛ bɔ cɛ yɛrɛ ta de la cɛ e ji in de cɛya bɛ o de la musoya bɛ o de la koyi o tumana Alahu Taala ka kumakan in lamɛn dɛ Ala ko Kurana kɔnɔ yala adamaden b'a bisigiya ko a bɛna to yen gansan wa yala adamaden tun bɛ kɛ dutigi kelen de ye kabini maniyu la maniyu n'o bɛ bila denso kɔnɔ wa o kɔfɛ a nana kɛ joli juru ye ayiwa Alahu Taala y'o da kɔ ayiwa o dalakɛɲɛ k'o kɛ adamaden ye wa wala Alahu Taala ye dali kɛ ka bɔ muso in na ayi muso in tɛ dɛ ayi Ala ye dali kɛ ka bɔ cɛ in de la ka bɔ cɛ in na minhu cɛ in minha o tɛ dɛ a bɔra cɛ in de la dɔnniya fila cɛ ani muso Alahu Taala y'o bɔ cɛ in de la a bɔra cɛ in de la a ma bɔ muso in la dɛ a fɔra ko minhu de a ma fɔ minha ko yala k'e ma nin mɛn Alahu Taala ka kumakan la wa o tumana furumuso ye mun de kɛ n'a ye denmuso sɔrɔ a nɔ tɛ furumuso ye kojugu jumɛn kɛ n'a denw kɛra musomanw ye n'a ma cɛ sɔrɔ a ka mun kɔnɛ a ye mun kɛ o de kosɔn Alahu Taala ka maa ɲuman dɔ kun kɛra a kun b'a fɔ o de kosɔn Alahu Taala ka maa ɲuman dɔ kun kɛra a kun b'a fɔ ayiwa mɔgɔw la sɔn hɛrɛma o ye mɔgɔ ye maa min ni den fɔlɔ kɛra denmuso ye o de ye mɔgɔw la sɔn hɛrɛma ye a y'a ka daliluya kɛ o la Alahu Taala ka kumakan ye Alahu Taala a bɛ dili kɛ maa ma maa min mana diya a bɛ musomanw di a ma ayiwa maa min fana mana diya a bɛ den cɛman fana di o ma o tuma denmuso Ala ye o de fɔ fɔlɔ ka tila k'a fɔ ni cɛw ka fɔcogo ye ayiwa a kɔnna k'a denmuso fɔ a ka kɔrɔta kosɔn a tilala k'a kɛ ayiwa tankiru ye fana a y'o kɛ mɔgɔ sɔn ka se k'a bonya o yira o ye kuma yɛrɛ taasira ye ayiwa a y'a fɔ k'a kɛ nakira ye o ye kuma fɔcogo ye k'a bonya yira a tilala k'a kɔn k'a fɔ k'a kɔrɔta fana yira n'o ye denmusoman ye kɔni o tɛmɛnen kɔfɛ de sa Alahu Taala nana fɔ mɔgɔ min fana mana diya a bɛ den cɛman di o ma a y'a daminɛ denmuso de la ayiwa an kanubaga Muhamadu nɛɛma ni kisi b'a ma a y'a fɔ ni denmuso bangena don min na welikɛla dɔ bɛ wele kɛ ka bɔ Alahu Taala fan fɛ a b'a fɔ a ye ayiwa i lafulen don wa i dara ka bɔ maa lafulen fana na maa min mana jɔ n'i ka koɲɛ ye Alahu Taala b'o dɛmɛ fɔ alikiyama jɔ don e lafulen don i dara ka bɔ maa lafulen na maa min mana jɔ n'i ka ko ye k'i ayiwa i la tanga
Allah ta'ala b'o tigi sutura fo alkiyama jɔ don. فجعل منه Allah ta'ala ye dilali kɛ cɛ in de la. من هذا المني Ayiwa o mani n'o ye cɛ tan yɛrɛ Ala ye cɛya ni musoya bɔ o de la. من مني الرجل N'o ye cɛ ka mani ye kɔni الزوجين nɔnɔya fila bɔra o de la. الذكر والأنثى Cɛ ani muso. أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى Masa min bɛ nin kɛ o masa a fɔ o tɛ se ka su ɲɛnamaya wa? A bɛ se. الذكر والأنثى فيما لك أنت Den cɛman n'a musoman o bɛ bɔ e cɛ in de la. أما النساء فكما قال تعالى Ayiwa musow kɔni a bɛ n'a fɔ Ala ta'ala y'a fɔ cogo min na لكم حرث لكم aw ka musow y'aw ka forow de ye. ولذلك لما تزوج أبو حمزة O de kosɔn Abu Hamza ale kɛlen ka furu kɛ. على زوجته التي أنجبت بناته Ayiwa Abu Hamza ale denmuso fɔlɔ min ayiwa ale muso fɔlɔ min n'o ye denmusow sɔrɔ n'a ye muso wɛrɛ furu a kan. وأنجب من الأخرى ذكورا Dɔ in nana den cɛmanw sɔrɔ a ye. هجر أم البنات O tuma denmusow ba a y'a tigɛ olu la. ولا يغدو ويروح على أم A ko de tora sa a bɛ taa ni ka segin la muso min ye den cɛmanw sɔrɔ a ye dɛ a bɛ ka taa o de fɛ yen min ye denmusow sɔrɔ a y'o fili kɔfɛ. Abu Hamza o kɛlen k'o kɛ. وذاك يوم لقيته أم البنات O tuma don dɔ la denmusow ayiwa ba o y'a kun bɛ ɲɔgɔnya don dɔ la. ما لأبي حمزة لا يأتينا A ye ni dɔnkili sira in fɔ a ye a ko mun de bɛ Abu Hamza ye a tɛna an fɛ yen fiyewu. ويدخل البيت الذي يلينا Ayiwa du min tugulen bɛ anw la wala so min tugulen bɛ anw la a bɛ ka taa o de fɛ yen n'o ye denkɛw sɔrɔ a bɛ ka taa o de fɛ yen su ni tile. ربان ألا نلد المدينة A diminen bɛ anw kɔrɔ ko anw tɛ ka denkɛw bange. والله ما هذا بعيب Nin فينا ka di Alahu Ta'ala la nin tɛ lebu ye anw na anw ka fiɲɛ tɛ denmuso sɔrɔ wala denkɛ sɔrɔ o tɛ anw nɔ ye. فنحن كالأرض زارعين Anw kɔni anw bɛ i n'a fɔ dugukolo de ka ɲɛsin cikɛlan ma. ننبت ما قد يوضع فينا Fɛn min mana bila dugukolo la dugukolo bɛ o de falen o fɛn in dugukolo sen fosi t'o la. Den kɛlen ye cɛ ye ani den kɛlen ye muso ye o tɛ anw musow nɔ ye. لا ذنب لها Furumuso in a ma kojugu si kɛ k'a ye denmuso sɔrɔ. لا ذنب للزوجة Furumuso a ka junugu tɛ nin na k'a denw kɛra muso ye o t'a nɔ ye. فلا تخسروا الميزان Aw kana mizani jɛngɛ. وأقيموا الوزن بالقسط A ye sumalija in jɔ k'a tile a ye laadiriya. إذا أنجبت زوجتك البنات Ni denmuso n'a ye ayiwa i furumuso n'a ye denmuso sɔrɔ i ye. فلا تدخلها في قفص الاتهام في I محكمة kana tuguma ka taa n'a ye ayiwa tribunaliw la dɛ ko sabula ko a bɛ ka denmuso de bange i ye kan'o kɛ جنايات ka kɛ i n'a fɔ a ye kojugu de kɛ kan'o kɛ. لماذا لا نرضى بما قضى Mun de kosɔn Alahu Ta'ala mana fɛn min latigɛ anw ye an tɛ jɛ ni o ye de. الذين أنجبوا ذكورا فقد قالوا نريد مع الذكور إناثا Maa minnu bɛ yen Ala ye u denw bɛɛ lajɛlen kɛ dencɛw ye olu fana ko anw bɛ denmuso de fɛ. والذين أنجبوا إناثا فقد قالوا نريد مع الإناث ذكورا Maa minnu fana bɛ yen ni denw bɛɛ lajɛlen kɛra musomanw ye olu fana ko denkɛ nɛgɛbana an bɛ denkɛ de fɛ. والذين لم ينجبوا قالوا نريد أن ننجب Maa minnu yɛrɛ bɛ yen u ma si sɔrɔ u ma cɛman sɔrɔ u ma musoman sɔrɔ olu fana b'a la anw bɛ ka den sɔrɔ dɔrɔn anw ka den sɔrɔ an mana k'a fɛn o fɛn ye. والذين أنجبوا الذكور والإناث قالوا لقد ضاقت ذات أيدينا Ayiwa maa minnu fana bɛ yen n'u ye den cɛmanw sɔrɔ ka tila ka den musomanw caman fana sɔrɔ olu fana bɛ ka kule ko ko an bolo lakoloyara an fantanyara وقل رزقنا ko an garijɛgɛ dɔgɔyara dɔw fana bɛ ka kule k'o de fɔ Ala y'a bɛɛ di minnu ma k'a ton. صغير يفوق الكبر A kɛra kabako ye nin ye denmisɛnnin dɔ ye a ka kɔrɔya o de ka d'a ye. وشيخ ود لو صغر Ayiwa nin fana ye cɛkɔrɔba dɔ ye n'a kɛra denmisɛnnin ye o fana ka d'ale fana ye. وخال يشتهي عملا Nin fana filɛ nin ye a tɛ fosi la a bɛ ka baara de ɲini. وذو عمل به ضجرا Dɔw fana filɛ nin ye baara cayara a ma fo k'a nege bɔ a la. رب المال في تعب Nafolotigi nafolo kɛmɛ bɛ ka o sɛgɛn. وفي تعب من افتقر Fantankɛ in fana b'a ka sɛgɛn na. حاروا مع الأقدار أم هم حيروا القدر Yala olu o tumana u ni latigɛ de kamana ganna wa walama u ye latigɛ yɛrɛ de kamana gan de. Ni ye mun de ye
e ka jɛn sa jɛn ni ala ye min d'i ma ala ye min k'i ye jɛn ni o ye k'i wasa don o la e ka jɛn jɛn ala ye fɛn min tila i ye jɛn ni o ye i bɛ kɛ mɔgɔw la kariyalen ye yala kutigi jama o tumana ni yɔrɔ in de la wajibu don k'a fɔ nɛnkun ye k'a ka jɔ ayiwa kan to ni yɔrɔ in na n bɛ ka nin bagabagali in lase dɛ ayiwa jogow tiɲɛna ka se hakɛ min na n bɛ ka bagabagali lase dɛ nin jɔyɔrɔ in na yan ayiwa i ka dɔn k'a fɔ funangeni maa 6 kamalenni maa 6 u b'u k'u kɛrɛnkɛrɛn baara dɔ de la u b'u k'u kɛrɛnkɛrɛn baara jumɛn de la de mɔgɔ 6 kamalennu u si tɛ san 20 bɔ kamalennu u si tɛ san 20 bɔ u mɔgɔ 6 a b'a dɔn u taara u yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛn fɛn min na wa u yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛn ka bɛn baara jumɛn ma u taara u kɛrɛnkɛrɛn technologie la n'o ye dilanni ye wa ayi o tɛ o tumana atomu bɛ dilan cogo min na bɔnbu ni ayiwa atomu bɛ dilan cogo min na yala u taara u kɛrɛnkɛrɛn o de la wa ko ayi o tɛ o tumana fiziki ni chimie ninnu olu u taara o de kalan k'u kɛrɛnkɛrɛn u la wa ko ayi o tɛ o tumana awa farikolo ɲɛnajɛ u taara u yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛn o de la wa ko si tɛ kamalenni 6 ayiwa avion miki ani mirage o tumana olu awa pièces u bɛ dilan cogo min na u taara u yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛn o dilanni de la wa ko si tɛ dɛ u m'u yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛn nin si la kamalenni 6 u si tɛ san 20 bɔ fɔlɔ ayi u taara u yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛn musow bolola saki bɛ suɲɛ cogo min na de u y'u kɛrɛnkɛrɛn o de la ko ɲɛsin o de ma musow ka bolola saki u bɛ se ka o suɲɛ cogo min na olu kɔni kɛrɛnkɛrɛn la o de la koyi musow ka saki bolola saki u bɛ se ka o suɲɛ cogo min na u y'u kɛrɛnkɛrɛn o de la kamalenni 6 u si tɛ san 20 bɔ fɔlɔ a ko k'u sera ka musow ka saki 45 u sera ka o de suɲɛ nka ne t'a dɔn ayiwa hakili sigi tɛ yen an ka nafolo ka bilen ayiwa hakili sigi tɛ yen bilen an ni ka tuguni ayiwa hakili sigi tɛ yen bilen an ka danbe fana kan yala don dɔ bɛna se wa don min adamaden i taamatɔla sira fɛ i bɛna maa dɔ sɔrɔ o bɛ se k'a fɔ he i jɔ dɔ ka se k'a fɔ i jɔ k'i fiyɛ i ka bolofɛnw ko o bɔ si la k'o ndaraki k'a sɔrɔ tile bɔlen bɛ tile kan fɛ yala o fana bɛ kɛ tuguni ko nin bɛ kɛ cogo di sa maa 6 kabini furangenunw na ayiwa ni masiba ye mandon sɔrɔ a ka furangenunw n'a ka denmisɛnninw na i k'a dɔn k'a fɔ masiba kɔni a bɛ kɛ i n'a fɔ kansɛri min mana kɛ joli la a bɛ k'o de sa dɛ denmisɛnnin kunda o ye kojugu ye ni masiba sɔrɔla ye ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ ni masiba y'a sɔrɔ denmisɛnninw na o ye masiba de ye fan dusukun na koyi i k'a dɔn k'a fɔ o tɛ logologoli ye dɛ n'o kɛra golo sanfɛ dɛ nin bɛ fɔ dusukun de la i k'a dɔn k'a fɔ logologoli mana kɛ golo sanfɛ ayiwa ni joli ka kansɛri o tɛ kelen ye dɛ funangeni maa 6 kabini denmisɛnnin kɛnɛkɛnɛw ayiwa kabini minnu ye funangew yɛrɛ ye u bɛ ka taa u kɛrɛnkɛrɛn ayiwa musow ka bolola saki suɲɛli cogoya la nin mana fɛn min yira nin ye taamasiyɛn min n'a ka jugu
ne b'a fɔ aw ye yan dɛ ka minisiriw falen falen k'u yɛlɛma k'o tɛ ɲɛnabɔ o sira fɛ dɛ. Minisiri falen ka ni minisiri bɔ yen ka na ni nin ye k'u yɛlɛma k'o tɛ dilan ni o sira ye. ko in bɛ dilan ni min ye fɛn min bɛ adamadenw dusukun na ka fɛɛrɛ kɛ o bɛ se ka yɛlɛma cogo min na k'o bɛ dilan ni o sira de ye. sabula Alahu Taala m'a fɔ ale Alahu Taala a tɛ fɛn yɛlɛma fɛn bɛ mɔgɔw la fo u k'u yɛrɛ kun yɛlɛma. Ala m'a fɔ ten dɛ, k'u yɛrɛ kun yɛlɛma. Ala m'a fɔ ten dɛ. Ala ko de f'u ka fɛn de yɛlɛma fɛn b'u dusukun na k'u yɛlɛmali ani ka mɔgɔw yɛlɛma o tɛ kelen ye dɛ. Bana o de ye bana ye. Ayiwa ka Zeyidu ayiwa bɔ yen ka na ni Amuru ye, ayiwa ka Amuru fana bɔ yen ka tila ka na ni Bakuru ye, ka Bakuru fana bɔ yen ka tila ka na ni Khalidi ye, ka minisiriw yɛlɛma ka jɔyɔrɔw falen. O min filɛ nin ye o tɛ ko ɲɛnabɔ, o tɛ ko ɲɛni sira ye dɛ. A ka don k'a fɔ ko ɲɛni sira ye min ye ka fɛɛrɛ kɛ fɛn bɛ adamadenw dusukun na o bɛ se ka yɛlɛma cogo min na. Ko in ye o de ye, ko bɛ dilan ni o de ye. N'o tɛ ka mɔgɔw yɛlɛma ka dɔ wuli ka bɔ yen ka dɔ bila a nɔ na k'u yɛlɛma o tɛ foyi ɲɛ. A ko nafigiya wasara kibaruya jugu jɛnsɛn wasara. Ayiwa ko a wasara sa dɛ, ayiwa ko bayɛlɛma la. A y'an wasa an k'an ka denmisɛnninw ye k'an ka funankeninw ye. Fɛn min degun bɛ an kan min ka farin n'a bɛɛ lajɛlen ye o b'o sira de kan n'o ye sonyɛli ye. An ka funankeninw ka yɛlɛma ka kɛ zonw ye ka nin ye masiba ye sa dɛ, o y'an wasa masiba la. Ani musow yɛrɛ ka saki, musow ka bolola saki o bɛ suɲɛ k'o ndaraki cogo min na, ayiwa ka u kɛrɛnkɛrɛn o de la. Nin wasara masiba ye dɛ. Nin ye kɛrɛnkɛrɛn fɛnw ye min kɔrɔtalen bɛ kosɛbɛ, o kɛlen bɛ k'a ɲɛdɔn kosɛbɛ. Ayiwa kunnafoni jɛnsɛnlaw a ye sira Ala ɲɛ. Kunnafoni jɛnsɛnlaw a ye sira Ala ɲɛ. Ayiwa kunnafoni jugu jɛnsɛn wasara. Ni ayiwa Rusi jamana kɛra i n'a fɔ kansɛri joli la, ni Rusi jamana kɛra o de ye. I k'a dɔn k'a fɔ Ameriki kɔni, Ameriki bɛ kɛ joli suuru de ye k'a bɔn fo k'a ton. Ni ayiwa Rusi jamana ni o kɛra i n'a fɔ kansɛri joli la, i k'a dɔn k'a fɔ Ameriki o ye ayiwa joli suuru ta de ye min n'a ka gɛlɛn kosɛbɛ ka joli suuru kɔni Ameriki bɛ kɛ o de ye. Ayiwa n'a ɲinina o fɛ a k'a dɔn k'a fɔ min ye télévision 38 miliyɔn 38 k'a k'o tila. Ayiwa o télévision hakɛ kɔni ka na o tila Misira ayiwa denw kan gansan n'o ɲinina Ameriki fɛ u b'a kɛ fiyewu, u tɛ sumaya o la. N'a ɲinina Ameriki fɛ an ka ayiwa sigirɛtiw a ka na o di anw ma gansan hali a tɛ sumaya, a b'a teliya k'o bɛɛ lajɛlen di Misira kɔnɔ yan. Nka u bɛna min d'an ma o ye sigirɛtiw ye. Nka i ka dɔn k'a fɔ ayiwa min ye char kɔnbaw ye ani mikiw ayiwa ani kɛlɛkɛ avion o b'o de di Israël ma, o bɛna anw nɛgɛ ni sigirɛti ye. Yen kali Alahu Taala la, Alahu Taala min ma fosi tɛ fo n'a kɛra ale ye. Ayiwa ne siranna n jatigɛra k'a sɔrɔ n bɛ ka nin kibaruya in kalan, nin kibaruya in bɛ k'a kalan tuma min na n siranna n jatigɛra. Nin ye Larabu nafolobatigi dɔ ye. Ayiwa a ye bato dɔ de san, a y'o san Faransɛw ka ayiwa bato ayiwa société ka taa bato belebele dɔ san u fɛ. Ayiwa Faransɛw ka jago kɛ bato ka taa bato belebele san. Nin ye Larabu nafolobatigi dɔ ye k'o san. Ayiwa o min filɛ nin ye fana n'o ye bato min ni a y'o san o ye dernier cri de ye o waati la, o ye dernier cri de ye kabini Faransɛw ka bato belebele dilanyɔrɔw la. Ni Larabu nafolotigiba in o de taara o san. A y'o san $20 miliyɔn ayiwa 20 $20 miliyɔn a y'o de don nin na.
nin larabu nafuru batigi ka aywa nin sano ni bato belebele ka san français fait abina yelama de sa ka ke hôtel min na be no ba san fait hôtel ka yelama ka ke hôtel ba san fait hôtel min be munumunu ba san fait moy mi ye ambo don 20 مليون دولار مليون مغا والمسجد الأقصى ينادي كاسر المسجد الأقصى ومصري وبكولك أمبو المنازل أصبحت لا أهلها أهلي ولا جيرانها وعطا أخواني صوما سابولا معامنو بي وطا معوية مامنو باكرة وطا سكي نعوية وطمنا بيت المقدس تولي متوغا من غيالا 20 مليون دولار مليون مغا aywa larabu nafuru batigi beta odon aywa bateau la ka bateau de 100 ko 100 francs fait mon poso ako yelama ko ke hôtel min be aywa no ba san fait hôtel ka aywa bateau 100 ka ko yi miye aywa hôtel min be no ba san fait on bo don dere والمسجد الأقصى يعوم على جدران كاسر المسجد الأقصى من مصرين أيوة أبيكا نو كوكو منا كمغا نا لافولندو وشيكا ما مصروف يخر البناء أهلي أبيني كاسرين يرى ناتورو جوالا أبين يرى كاسر أبين يرحم الله القائد العظيم صلاح الدين الله تعالى كان هنا إسلامه كاني كلا يمغبينا صلاح الدين الأيوبي أيام وضع الصليبيون أيديهم على المسجد مامناني نصارو يبولدا نمسرين كمسجد الأقصى كامن إسلامه لا وكرك مامنا أو إسلامه كلا يمغبا صلاح الدين الأيوبي جلس ذات يوم مع كبار رجال قواته أيوة دون دولا أكاكل كلا وناكا سراسو أني أو أكون سيجلين دون دولا أكا سراسي نمغو ناكا كلا يمغباو وسيجلين دون دولا awa utoro la aywa nyene jakuma ani baro kuma do temena union che ulu yelela Salahuddin al-Ayyubi halama munya to yelela yo halali munya ya nyini nga yanga nyemo ba mo de ko so ite yele Salahuddin al-Ayyubi kanto be maloya Allah ta'ala kan ne bika yele kasro aywa masjid al-aqsa be nasara ubulo be samaya kamariya Allah ta'ala kan ne yele la kasro ala kan ne misiri bayin be nasara ubulo nti saka yele Salahuddin al-Ayyubi ale de wofo wa nahnu namrah nga angoni an bika tulunge foka no mama foka nja ماذا قالت المجلة الأمريكية otmana ko amerika ka aywa magazine ko journal o yemu fotuguni رولينج ستون aywa min noto ko Rolling Stone aywa o journal mun flani e ماذا قال ay jume fo مجلة أمريكية o amerika ko journal de o magazine do تسمى رولينج ستون bawo ko Rolling Stone أي الحجر o المسلمين kora ko fara korile قالت إن إسرائيل تملك الآن ako sisa ikado ka fo Israel سادة من القنابل النووية ikado ka fo bombo atomiki ikado ka fo obe Israel bolo sangui Israel ya toreda aywa bombo atomiki be Israel bolo sisa صنعتها من اليورانيوم ko ayot la ka bo aywa matière mina o uranium ye الذي سرقته من فرنسا وأمريكا ay min chien France ay min chien Amérique ay min chien Allemagne otmana ayode faranyon ka bombo atomiki dilani oye Israel koni وكونت وحدة من رجال الكوماندوز otmana hakumando demado ayu laben nkoso في سنة 67 aywa okera aywa miye 1967 watira otmana komando de labena okama 68 لسرقة هذا العنصر nkoso ka se ka uranium be se ka chien tugo minna ka bo France ka bo Amerique ka bo Allemagne komando de labena o chien li koso ka se ka nana e nkoso ko la ko ke bombo atomiki وأدلى بهذه الأخبار
otmana nin kunnafoni maa min nin di hakilina dila ba do aywa Pentagon kɔnɔna o de ye nin kunnafoni in di aywa Amerika ka aywa défense kɔnɔna na o tuma nin kunnafoni in bɔra yen de ani maa min fana kun do ɲɛmɔgɔ kɔrɔ fana kun do Amerika kɔnɔna na o de ye nin kunnafoni in lase maa min na kunnafoni taara se Lyndon Johnson n'o y'u ka masakɛ ye aw ka ɲɛmɔgɔ kunnafoni in taara se o ma tuma min na o waati la a ko a ye nin sutura a ka nin datugu ko kunnafoni ko k'u bolo biri a ka u kana jɛnsɛn fiyewu wala uranium min filɛ nin ye o tumana komando sera ka a suɲɛ a taara se Israel o tumana u y'o dilan k'o kɛ bɔnbu atomique ye o tumana anw dun o tumana a ma se an hakiliw awa ka mɛnni kɛ yala o kuma ma se sa wa anw yala a ma se fana wa an dusukun ka sira Ala ɲɛ wa yala an ɲɛw ma se u ka ji bɔ sa wa tigi Ala ne b'i deli n bɛ ɲɛsin ka da i ma n bɛ ɲɛsin ka da i Allahu Ta'ala ma sisan ne jɔlen bɛ i ɲɛkuntile la ya Allah masa i b'i ka kɔrɔta kɔnɔ i b'i ka yɛrɛ bonya la Allah b'a ɲini fɛ ka silamɛya dɛmɛ b'a ɲini fɛ ka bonya di silamɛw ma Ala b'a ɲini fɛ an ka kumakanw i ka kɛ kelen ye Ala b'a ɲini fɛ an ka sɔfo i ka kɛ kelen ye ya Allah b'a ɲini fɛ shetana i ka gɛn ka bɔ an ka so i ka gɛn ka bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ Ala b'a ɲini fɛ i ka n denw i k'u kana masa an ka banabaatɔ i k'u kɛnɛya an ka su i ka hinɛw la ya masa masa i ka jugu halaki masa an ka natako min bɛ n'i bɛ jɛn n'a ye i ka lase o ma ya an den ayiwa an denw minnu ye kalandenw ye aw de ko don kalanden minnu bɛ université kɔnɔna na aw de ko don an minnu bɛ ayiwa kalandenya la ayiwa kalan yɔrɔw bɛɛ lajɛlen na aw k'a dɔn k'a fɔ aw ni dɔnni bɛ kɛlɛ de la koyi kalanden ayiwa i ka taasira kɛ i ka ɲɛnamaya kɔnɔ ayiwa i ka seli ani i ka kitabu i k'o de kɛ i ka taasira ye i ka seli jɔ dɛ i ka kitabu fana i k'o kalan i ka dan o ma a bɛ fɔ bi i ka kitabu kalan sabula sini i ka dɔn k'a fɔ examen bɛna kɛ a bɛna f'i ɲɛna k'a fɔ i yɛrɛ wasara i yɛrɛ kun ka kɔlɔsi b'a la ani fɛsɛfɛsɛ b'a la ya silamɛw denw aw ka dɔn k'a fɔ dɔgɔtɔrɔ silamɛ an b'o de ɲini an bɛ pharmacien ayiwa silamɛ an b'o de ɲini ingénieur silamɛ an b'o de ɲini ayiwa penseur n'o ye ayiwa hakilima silamɛw la an b'o de ɲini ayiwa min ye karamɔgɔ ye o silamɛlama an b'o de ɲini ayiwa comptable silamɛlama an b'o de ɲini ayiwa avocat silamɛlama an b'o de ɲini dɔnnikɛla silamɛ an b'o de ɲini aw ka dɔn k'a fɔ aw bɛ kɛlɛ de la ko ye yan kalandenw aw ka dɔn k'a fɔ églisew bɛɛ lajɛlen yɛlɛmana ka na kɛ kalan kɛyɔrɔw de ye koyi silamɛw ka denmisɛnninw aw ka dɔn k'a fɔ kuranɛ gafe o tɛ anw ka pɔsiw la dɛ nka i b'a sɔrɔ sigirɛti pake de b'an ka pɔsi kɔnɔ kuranɛ t'an ka pɔsiw la dɛ fo sigirɛti pakew sigirɛti pakew o de b'an ka pɔsi la kalandenw i ka kitabu kalan i ka seli di i ka dɛmɛ ɲini Ala fɛ i ka dɔn mantow bɛ jɔ n'u ka dɔnniya de ye u bɛ sisi min fili kabini sigɛrɛtiw la u tɛ jɔ ni o ye u ka jogo tiɲɛ mantow tɛ jɔ ni o ye nɛɛma ni kisi a y'o caya ne kuntigi kan ani kanuba ani dusukun ka nɔrɔ
muhammadu kodo dusukun ka fura sababuya ana aiwa aka basi sababuya farsugo ka lafiya sababuya ana afura keli sababuya ay neman kisi jidi aka nyau ka yili aiwa anu ka jeya ko sababuya ay neman kisi ka uka Allah Ta'ala abe ya mariya ke ni ladiriya ye ani nyumaya ka ani ka balmasu ku son Allah Ta'ala be ya mariya ke ni oye Allah Ta'ala be ya abe fatan ni ke ka bo ko cejugo ma ani ka bo ko ma ani dansago abe fatan ni ke ka bo ma aywa abe awajude ngoso aw na kusmalike ay wuli kata aw ka selima Allah Ta'ala ka hinawla alhamdulillah ambalmaw ni conférencier ni koutuba ni sermon aywa anga doni kala ba Sheikh abdel-hamid kishki alayhi rahmatullah Allah Ta'ala ka hinala aywa minke na ya yela mabona ngala kada outluka ka gresoni fe ka ke aywa bunya fe ka nyasi islam kilinga bela girema kenen yala a ihdawu nyanyesi marakauma keren yala dukure la kaw ne ka furu kibariya la no nyesira Fatimatu dukure ngama ko atapai min ni okara jumadon septembre kalo tile muga ani nani san 2010 ka be seljini kalo shawal kalo o tile 30 ani duruma ala kera ka hijira samba kele ani san keme nani ani san bisaba ani kele ani islam kele na bela jele amba ni Allah Ta'ala fe be munu fora ala ka nafa